الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد. بسنغرو كالو تلموا أني كوندوي سامبا كيلي أني كمانا نبينا نفلا هلاك لك هجرسا من بين توابو كالو دورنا تلتان كلمة سامبا فلاني موان كلي بك دولار سينبس واجا سيلو وسينيغان انتادو ناكرا ميمي سامي دوكا لك أنا بطم لك أمني لك أمنا كو بينوا albe ala kalo timedama wana wala da be ñoo fa albele wala ko mana furu kan kana do la moire kono abet se ka fo me donne fo fala ka se ka akel da islamo to islamo man fana bita chamani na chomna parce que lon na te ban ame israel ira ñona ame se ka ke chomna sari baba se ka ta recherche chama ke ka fen chamani ni ka do per lon yere yole an kumana furu kan dia islama kumana furu kan nyella chomna ala kala ka example do fo kana kuma la moire bina chomna islama re bada maden fla chomna islama ka furu la tanga chomna ka barka do furu la chomna dan kumana bekan sala ko mako wa khadna minkum mithaqan ghalidha ko furu la yiri beleni la yiri no man tere ala ko la yiri beleni furu ala ma turunga furu la islama ma turunga la Nama l'enfant ko furu be ko tout n'est pas rose abete diani yele ni son dian fon est-ce que dans ma voix pe karamo furu fala chom est pas de magie de furu fala chom est-ce que aka fam oui réalité ta même fala islamala là parce que un balaw yimini un yoro diani islamala ole kan saga ko chamala na nyere talon mais ole kan saga ko chamala donc furu la problème barobe be kolon anga furu kono minye juguya ba furu chama kono me dog am yalla dalal bala ka juguya wul ka nga furu kono ka kanu na nga furu kono donc juguya kono sisan bol kuma be no le kono ten juwa na ma do nyoche be ba isay ka itajuru sara to kelena ka kokara mimba toro mimba dimi mimma ndai c'est ni juguya na ka ban fembe bena ala ko inma yuridu shaytan an yuqi'a bainakum al-adawata wal-baghdha qala shitanaka objectif le ay juya ani ñoo konyani hasida do ñoo che no sora do rabbana ko bebe se ka bokono fagali ñoo tonyo mo toro dansago bebe ko kono pasala fona ka dama de long ala ka dama de long khatma reka donc boli bino le kono to boli fana abislama kono ndena kuma bi fen kan mo be min kala parce que un problème ka fo kan anya fenta sadi ka islamaya ta ka be anga jogoma no kala be ke baray ame an jogole be islamaya ma islamaya nana an de ban yere kurun ka be islamaya ta man tsaka islamaya kurun ka be anu ni jana koma parce que ala te ko ke ka berbare ni jana koma ala ko wala wittaba al haqq wa ahwaahum la fasadati as-samawati wal ardu man fihin koni ala ko mitu gada maro jingni jana koko ko duyan be chempel ni dian ko le kanga ko chama chen fem karanya moke o le kanga mako sa ko chama la dan sa walo bebe bolla donc ala te tu gada mari ni jana koko min kadi boke no te taman ji ya mefka ala talifo mo be min kela chom no ni ka do ten karmat no te kai sai kala tafo ala kan muni fala ka modo dusus mote ka modo ni sonja ote ka modo jenyino te anga mi fam ala tala ka sai ko fo ambe ko fam anga se ka baraka ne wala anga lanyini me ka côté do satisfait ka muso satisfait ba ka cho satisfait o tanga lanyini adama den jenyini o manga ka adama den yere ka objectifier parce que to no soro fo ka dunya wuli amala tala nyina ala ko dampema ala afana kuma kono occident tinga référencier parce que sena madel ka kenga référencier afana tena kinga reference nala sona funa kala ka comme islamia be ben ma taslamia koson al ningolu wa kuma fo akoro nga taslamia koson mais pas parce que lu ba kala to nya fuma fana toyi ka yira ka fo no be kala occident la ne be kala jamana na o tenga référencier ya référence na ben ala tama mata avec kala jamana kono parce que ben ala tama ma fo parce que le chain ma fo parce que islamia be ben pas parce que jamana ba kala o jamana ma ke non ni jamana be min kala na man abe fo na la tama ba be fo wala tay no mari mo mi bon min ka de so ko ke mais ala ta kon be fo donc afon ko mala ka dama
cɛ dɔ fana b'a fɔ ko karamɔgɔ kana muso ka kɛ bɛɛ fɔ ɲɛ ni muso ko ka kɛ sɔrɔ o bɛna muruti o bɛna kɛ ten bon ne bɛ min kɔni fɔ o la kɔni i ka hakɛ min di muso ma ne t'o fɔ parce que n t'o lɔn mais ala ka min di kɔni ala ta bɛ fɔ ala ka hakɛ min di muso ma o bɛ fɔ o jara mɔgɔ ye o bɛ fɔ ma diya mɔgɔ bɛ fɔ ala ta de bɛ laban wal aqibatu lit taqwa wa ila allahi tasiru al umur ko bɛɛ bɛ taa laban ala de fɛ donc an b'a essayer sisan ka kuma bugɔli silamɛya ka bugɔli jumɛn de fɔ furu kɔnɔ a fɔla parce que ni n ko bugɔli bamanankan no parce que fɛn dɔ b'an sɛbɛ kuma na tuma dɔ o le ye réalité bɛ yen an bɛ fɛn fana di la représentation de la réalité fana o tɛ kelen ye kan ye représentation de ye kan tɛ réalité ye c'est à dire ni k'a fɔ sisan bugɔli bamanankan na réalité tɛ o représentation de a bɛ fɛn dɔ représenter donc a bɛ fɛn min représenter nin il est kunna ne kunna a bɛ se ka kɛ fɛn kelen tɛ ni k'a fɔ yɛrɛ n ko kanu kanu ye fɛn min ye bolo ani kanu ye fɛn min ye bolo fɛn sugu kelen tɛ ni k'a fɔ ko tiɲɛ ye bolo fɛn min ye ani ne bolo fɛn min kelen tɛ mais langue bɛna représentation de kɛ donc souvent an kana mun ɲagami réalité la sinon a bɛ kɛ baara ye hali n'a fɔra o le mais i y'a faamu k'a fɔ ko c'est à dire mots tɛ réalité représenter waati bɛɛ donc ni bɔgɔli fɔra silamɛya kɔnɔ sisan silamɛya ma fɔ k'a to yen tun a ka dan bila la a kan ka kɛ cogo di a man kɛ cogo di a bɛ daga tuma jumɛn a bɛ haramiya tuma jumɛn silamɛya k'o bɛɛ fɔ mais an kana bɔgɔli fɔ ten dɔrɔn k'a to yen n'i ka bɔgɔli fɔ ne ye farafincɛ de ye ne y'a bɔgɔli c'est à dire ne kunkolo kɔnɔ bɔgɔli ye fɛn min ye ne k'o lɔn ani ne fana kunna bɔgɔli ye fɛn min ye e le k'o lɔn ka bɛn i yɛrɛ wuli cogo ma i lamɔ cogo ma i ya so ma i sigi cogo ma donc n'an k'a to ten a bɛ kɛ tiɲɛni ye o fo an bɔgɔli in fɔ k'a fɔ silamɛya ka mun fɔ bɔgɔli in na silamɛya ka dan jumɛn bila bɔgɔli in na bɔgɔli sugu jumɛn de fɔla a bɛ kɛ tuma jumɛn a man kɛ tuma jumɛn a bɛ kɛ kun jumɛn de kɔsɔn parce que n'an m'o fɔ a bɛ kɛ tiɲɛni ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye a bɛ kɛ tiɲɛni ye faamuya komi ala k'a d'a ma donc silamɛya ka règle bila mi limite bila yɔrɔ jumɛn de bɔgɔli in na an t'a fɔ k'a tɛ yen parce que n'i ko k'a tɛ yen i bɛna fɛn de fɔ ala ko wadribuhunna a bɛ kɔrɔna kɔnɔ parce que n'i n'a fɔ k'i bɛ dɔw fana fɔ kɔrɔna yɛlɛma silamɛya ma bɔgɔli fɔ tiɲɛ tɛ n ka cɛ a fɔla mais sugu jumɛn lo o le ye kuma ye sisan an bɛ taa kuma ye o yɔrɔ le an ka le ko de cause the elephant in the room c'est à dire bɔgɔli furu kɔnɔ bɔgɔli sugu jumɛn lo o le ye ko yɛrɛ yɔrɔ ye donc n bɛna kuma silamɛya ka kiti min fɔ an n'an ka karamɔgɔbaw n tɛna n ka kuma don a la ne tɛ can n tɛ karamɔgɔ ye mais karamɔgɔba min silamɛya diinɛ yɛrɛ c'est à dire mɔgɔw bɛɛ sɔnna ka lɔnni n'o kan na siran ma minnu cɛ k'olu ka kuma de fɔ mazabu banani olu ka mun de fɔ a la bɔgɔli la a bɛ kɛ tuma jumɛn a man kɛ tuma jumɛn a kiti jumɛn de fɔra a la an k'o lɔn an b'an kɛ wali ta sisan k'a suma o ma sisan est ce que an bɛ min kɛra a bɛ bɛn wa a tɛ bɛn pas parce que adumajidi k'a fɔ non ala ko ten karamɔgɔ ko ten ala tila waati la a tun bɛ cogo di sallallahu alaihi wa sallam sahaba k'a ye cogo di de a tun bɛ c'est à dire ala k'o fɔ c'est à dire ala tila ka c'est à dire génération o de ka fisa ni génération bɛɛ ye o ala tila ko ten sallallahu alaihi wa sallam olu k'a ye cogo di de an de b'an ta sisan k'a suma olu ta ma maintenant nous ko sisan non f'an kan ta le a bɛ kɛ baara ye dɛ a bɛ kɛ baara ye fɔ n kuma ala k'a d'a ma k'a yira sani ye kuma bɔgɔli yɛrɛ kan furu tɛ kaso ye kaso tɛ a kɛla kun dɔ le kama silamɛya ka bɔda di bɛɛ ma furu la a ka furusa di cɛ ma a ka holu di muso ma muso yɛrɛ bɔ furu la o bɛ cɛ o ye muso bolo parce que n tɛ kuma na ka fɔ cɛw ye ne fɛ cɛw tɛ n fɛ parce que n'an ma ala ta fɔ an bɛ yɛrɛ sago fɔli la n'an ma ala ta fɔ an bɛ yɛrɛ sago fɔli la donc silamɛya a kuma ni ka silamɛya yɛrɛ filɛ a ka furu qualifié cogo di ala ko wa'ashiruhunna bil ma'ruf a ye ɲɔgɔn minɛ ni ɲumanya ye a ye musow minɛ ni ɲumanya ye fɔlɔ a ko walahunna mislu alladhi alayhinna bil ma'ruf hakɛ min bɛ muso min kan kɛ hakɛ min b'o ye o hakɛ le b'o fana o kan ni ɲɛli ye hali furusa la ala ko fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan ko ye muso minɛ ni ɲɛli ye ou bien k'a bila ɲɛli kan hali furusa la ala ka ɲɛli fɔ hali furusa la ɲɛli fɔra la ala tila ko ten inna allaha kataba al-ihsana ala kulli shay ko ala ka ɲɛli sɛbɛn fɛn bɛɛ kan ɲɛli fɔra fɛn bɛɛ la c'est-à-dire silamɛya bɛ na ni fɛn fɛn ye c'est-à-dire fɛn ye règle générale lo mun ye idée générale yɛrɛ fɔlɔ yɛrɛ furu yɛrɛ ni kow la an bɛ sɔn ka na exception na parce que n'i ka exception kɛ règle ye a bɛ kɛ baara ye dɛ a bɛ kɛ baara ye règle générale o le ye furu yɛrɛ c'est-à-dire furu atmosphère jumɛn la an ka se ka kuma o de kan ka kuma fɔlɔ la c'est-à-dire silamɛya ka furu fɔ cogo di furu yɛrɛ kan ka kɛ cogo di
ɲɛli dɔrɔn de fɔla a y'u minɛ ni ɲɛli ye a ka ɲɔgɔn minɛ ni ɲɛli ye ala ko rifq ala ko rasul ko sallallahu ko rifq ko ma kana rifq fi shay illa zana ko nɔgɔya ma kɛ foyi la fa b'a cɛɲa ko ma nuzi'a min shay illa shana sadi nɔgɔya ma bɔ foyi la fa b'a cɛ juguya nɔgɔya ani ɲɛli a ma to foyi la ala ko inna allah ya'muru bil adli wal ihsan ala b'a ɲɛmada ni tilen ani ɲɛli ye o tɛ mɔgɔ gɛrɛ yɛrɛ ɲɛli ali ka taa ali daba fama ala tila ko fi kulli kabdin ratbin sadaqa sallallahu alaihi wasallam sadi ko fɛn fɛn ni biɲɛ b'a kɔnɔ ko saraka b'a la n'i ma fɛn kelen kelen bɛɛ saraka b'a la i ka ɲɛli kɛ i bɛ saraka sɔrɔ adamaden yɛrɛ tɛ n'i ma fɛn fɛn sugu saraka b'a la o ye silamɛya yɛrɛ ye cogo ye kow la ɲɛli wa ahsin kama ahsana allahu ilayk ɲɛli kɛ mɔgɔw ma komi ala ɲɛn'i ma cogo min na ولا تجادل أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن هل بالدبا كني سدي دينا غير مغوي كويا كني نيماي ادفع بالتي هي أحسن سدي كوني موقع كوكيلا سجلك يكوسجل كني نيماي فين مالا سجاتيما قالنا لك تجلو سرف يورنا أبين ملفا قفع كو إن عاقبتم فعاقبوا بمثل ما عوقبتم به ولا إن صبرتم لهو خير للصابرين ني موقع كوجوكيلا ima se ka mane iya ne ole kafsa meni ma se akamin kila ita juru sala ka boma mo ki banen iba banen jurum ti ka jurum la ba tigli ka meni ka bana fane ifana ka ika danso ke ibe jurum soro ma fongi yo ke meme kuma la hake parce que hake lo ka nyeli no nyeli te fen den islam ko no islam ada sala nyeli kan furu yero yo le ala ka furu kero ro fo abi nyeli fo kan ka fara kan okay. Donc, nous l'islam fourrière atmosphère générale islamique kono nyeli kanu ini furum so rete islama ri nyoje ala ka kala islama nyoje kanu kulantu min atta tahabbu qatil liman fa nyoje kanu akulan tadkhulu jannata hatta tu'minu atid mawtidu sadi aljina kono fi liman ya walan tu'minu atta tahabbu afana tsika liman fa nyoje kanu أولا أدلكم على شيء إذا عملتوه تحاببتم كويلا الأكل أنت فين يرى الأكل صلى الله عليه وسلم أنت فين يرى ناقة فين كأبي نيو كانوا كافش السلام بينك أي نيوفو كان يسون جاك نيو كرو الأكل سلام عفله ولا فولا مكوم أنو يروما جانا سلام نما سيسا باسكو أما فكان بروبلم تاع الله سلام عليك أوكي أنو بروبلم يرى سلام بلان ولا أن بروبلم يرى دونغا يرى فروتي كاسوي ala ka bɔra ni mɔgɔ fila bɛɛ ma contrat lo a bɛnna kan dɔ le kan a bɛna bɔ n'a ma bɔ a sira fɛ ala ka bɔra da fila bɛɛ ma n'a bɛ ɲɛ n'a tɛ ɲɛ fana a ɲɔgɔn ta kaso tɛ ɲɔgɔn lanɔgɔ tɛ donc o la sisan an bɛna kuma a kabala tila bɔgɔli ye exception ni sariya kɔnɔ n bɛna kuma bɔgɔli kan ni n ko bɔgɔli kan ka tɛna kuma ta ka bɛɛ ye ne bɛ miira bɔgɔli ma a kuma bɛɛ la mɛ fo k'a ban n ka mɛ bɔgɔli jumɛn ma silamɛ ka bɔgɔli min fɔ parce que ni b'o lɔbɛna fɔ karamɔgɔ ko bɔgɔli m'o fɔ dɛ silamɛya k'a lamɛn fɔ a laban an bɛ bɔgɔli règle fɔ n'i k'a faamu sisan n'i k'a bɛɛ lamɛn sisan taa bɔgɔli tɔgɔ kɛ n'i bɛ fɛ ka kɛ n'i bɛ se ka bɔgɔli tɔgɔ kɛ i y'a kɛ mais n'i ma se ka kɛ kɔni i y'a lɔn i ka min kɛ ma silamɛya ta kɛ dɛ i k'i yɛrɛ sago le kɛ fɛn kun bɛ fɛ ka daminɛ fɔ fɔlɔ min sira ta i tɛna bɔgɔli mɛn a la c'est à dire mɔgɔ bɛ bɔgɔli kɛ cogo di sira la tɛ yala t'ala tila fili ala tila ma fɛn foyi bɔgɔ denmisɛnnin muso a ma mɔgɔ bɔgɔ n'a tɛgɛ ye ala tila ma bɔgɔli kɛ n'i ka jaru bɔ a la a ma bɔgɔli kɛ donc i tɛn'o sɔrɔ kana o to ɲini sira la o t'a la tila ka vie kɔnɔ a t'a la kana o to ɲini yɔrɔ la yen i k'i yɛrɛ sɛgɛn a tɛ sɔrɔ yen k'a kɛra muso bɔgɔ cogo di le a ka non ka kadina cogo t'a la ale tɛ yen parce que a m'a kɛ donc ma k'a fɔ a ka mun de fɔ an ɲɛna sisan parce que a kɛli la a t'a kɛ wale la o ma k'a fɔ parce que a ka lɔn ale ye tila le a n'a bɛɛ le fɔ a ma foyi to yen donc n'a ka dɔ dogo a bɛ kɛ baara ye a bɛ kɛ baara ye donc a k'a bɛɛ le fɔ parce que bɛɛ tɛ komi ale mais a b'a fɔ ka bɛɛ i ta dan yiri la n'i ma nin k'i bɛ nin kɛ i b'a kɛ cogo di o ye fɔlɔ ye silamɛya an yɛrɛ fana silamɛya mana ni bɔgɔli ye silamɛya nana bɔgɔli sɔrɔ adamadenya la a nana muso bɔgɔ sɔrɔ adamadenya la hali bi a bɛ yen silamɛya ma ban a fana tɛna ban mais silamɛya nana bɔgɔli objectif le yɛlɛma a bɛ kɛ kun jumɛn de kosɔn a n'a kan ka kɛ cogo di silamɛya ko le yɛlɛma ko muso caman furu silamɛya mana muso caman furu ye o a n'a sɔrɔ yen a ka réguler de ka dan bila a la a bɛ kɛ cogo min na fana k'o fɔ a bɛ kɛ cadre min kɔnɔ k'o fɔ donc o ye k'o ta cogo ye
fɛn fɔlɔ ye min ye ka mɔgɔ buga ɲada la haramu ni o ye règle fɔlɔ ye alakila ko wala yadrab la tadribu alwajh c'est-à-dire ka mɔgɔ buga ɲada la denmisɛnnin ni mɔgɔkɔrɔba le muso lo a kɛra cogo cogo ye ka mɔgɔ buga ɲada la haramu ni un point a banna kuma fila to yɔrɔ la alakila ko i kana mɔgɔ buga ɲada la o tɛ muso o tɛ denmisɛnnin donc ka muso da ci k'a kɛ ten kɔnɔ fɔ k'ala k'ale k'o f'i ɲɛna hali kana miiri o yɔrɔ la alakila m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna kelen alakila ko tun ko la taqul qabaha qillah kana fɔ yɛrɛ fana ko ala k'i cɛ juguya c'est-à-dire n tɛ kumana nɛni ma i b'a tigi ba nɛni k'a fa nɛni k'a somɔgɔ nɛni k'a yɛrɛ nɛni ala tila k'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna sibabul mu'min fusuq a ko ka silama nɛni kɛ ko tiɲɛni silama nɛni ma f'u ɲɛna hali k'a fɔ k'ala k'i cɛ juguya ou bien i mɔgɔ cɛ jugu la a bɛ ten k'ala tila k'i kɔnɔ fɔ cɛ juguya yɛrɛ kana fɔ kuma tɛ k'a tigi nɛni fɛn wɛrɛ la kuma tɛ k'a somɔgɔ nɛni a bɔyɔrɔ nɛni k'a dɔgɔya k'a buruja ala m'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna a ko fɔ ko wala tahjur illa fil bayt o ye hajuru ye donc c'est-à-dire al amena ayala ala ko wallati takhafuna nushuzahunna ayare ala principal me kono me kuma bol kan ñere fana kila fa fala shen kelen pedroni ni mafri wallati takhafuna nushuzahunna fa'idhuhunna واهجرهن في المضاجع واضربوهن فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا إن الله كان عليا كبيرا وإن خفتم شقاق بينهما فابعثوا حكما من أهله وحكما من أهلها إن يريد إصلاحا يوفق الله بينهما إن الله كان عليما خبيرا كما الله أكبر أقول واللاتي تخافون نشوزهن نشوز عرب كنا دوغول مكروتان دوغول توكاولي نشزوي سادي مسوم بايره كروتا فروتشكان فين كلين فلاتين انتوني اكا كيره كروتا يكاني سادي كايره نفساني انت يكما باسكي انغول فو ala ko wali rijal alayhinna daraja furu kono ñogone dabla ala ka valeur do di chama ye chaka c'est ala ka valeur do di chama ala ka daraja do di chama muso kan furu kono o beyi mo teno tagala le ko blay o tafal ki gafsani parce que am fem fo mansere an mado an ko la normalement quoi ça dit privilège de dilemme o be samantaro de la demande ni gafsani mo te kele wala kan sege ala nga nyamo wala ko chama sege ye président ni gafsani to yo te kele nda ye ministre ni gafsani mo te kele ala ka fɛn dɔ le d'i ma mais responsabilité de i bɛ ɲinga la fana parce que privilège dɔ dira ale ma ele ma fisa ne an ka fɛn dɔ le d'i ma hakɛ dɔ d'i ma pouvoir dɔ dira e ma mais i fana bɛ ɲinga la mais i ma fisa ne parce que pouvoir tɔgɔ b'i bolo donc ala ka pouvoir dɔ di cɛ ma furu kɔnɔ mais pouvoir gansan tɛ dɛ responsabilité de b'a kɔfɛ responsabilité de b'a kɔfɛ donc ale ko wallati takhafuna nushuzahunna c'est-à-dire muso asirana ka yɛrɛ kɔrɔta c'est-à-dire muso ma yɛrɛ fisaya cɛ ma a b'a yɛrɛ bonya ko ma a tɛ sɔn ka foyi ma o le da sisu yo k'i yɛrɛ kɔrɔta a taara fɔlɔ ala ko fa'iduhunna a caman fana a bɛ fɛ min na c'est-à-dire muso bɛ yɛrɛ kelen fila kuma t'o yɔrɔ la o a b'a yɛrɛ b'a yɛrɛ ka fisa a bɛ bonya kuma ma n'i ko a kɛ tan a t'a kɛ tan a yɛrɛ tɛ sɔn i ka kuma ma ou bien ala ta ou bien i ye hakɛ dɔ ala ka hakɛ min d'i ma ko nɔgɔmaw tɛmɛ hakɛ ko fa'iduhunna ala ko a y'o ladi nɔgɔ yɛrɛ filɛ a kuma tigi fɛ a n'a hakili yira ɲɔgɔn na e min kɛra a tɛ kɛ ten a kɛ ten o ye fɔlɔ ye a y'o ladi ladili ma foyi ɲɛ kuma tɛ i kumali fɔ siɲɛ kelen siɲɛ fila n'o tɛ o bɛ se ka ba tigɛ n'a waati fana cɛni ɲinana le wala i kana jigin na o tɛ i ma ban a ma ban ma ala ko dakhafu nushuzahunna a k'a lɔn dɛ maa b'a kɛla le a b'a jagoya la ka kɛ donc n k'a lɔn mɛ m'a kɛ ni n yɛrɛ san n mako tɛ a kuma la kuma bɛ nɔrɔ o ye nusuze fɔ an ye ko faamu ko fa'iduhunna a y'o ladi n'a tigi yɛrɛ ka lɔn min kɛra a man ɲi mais peut-être que n degela la le m'a kɛra n seko tɛ ou bien n degela la ou bien n ma lawara kama n ɲinana k'a kɛ o ye ka gɛrɛ le o tɛ doni kɔnɔ ala ko fa'iduhunna a y'o ladi ko n'a hakili yira ɲɔgɔn na ka kumaw fɛ o ye fɔlɔ ye o ma foyi ɲɛ i yɛrɛ ka lɔn n ka kuma fɔ kuma tɛ na ɲɛ a tɛ kuma tɛ na ɲɛ dɛ a tɛ ɲɛ cogo a bɛ yɛrɛ baya min kɛra a tɛ sɔnna ko ma n bɛ kuma fɛ ala ka kuma n ɲɛ hakɛ a tɛ sɔnna a ko fahjuruhunna fil madaji c'est-à-dire a k'a yɛrɛ minɛ o la yɛrɛ minɛ fana ala tila ko wala tahjur sallallahu alaihi wasallam ko la tahjur illa fil bayt i bɛ yɛrɛ muso la o b'a fɔ k'i na yɛrɛ bɛɛ la kɛrɛma k'i ni muso bɛ ten n'i ka ye o tɛ kuma fɛ i bɛ ɲɛ kuma kɔrɔ i kuma fɛ mɔgɔ b'o fɔ mɔgɔ si ɲɛna dɛ mɔgɔ y'i da tɛ silamɛ ɲɔgɔn yɛrɛ la ka tɛmɛ tɛrɛ saba kan haramu ne kuma tɛ muso kɔni ma
k'i datigɛ la mɔgɔ m'o f'i ɲɛnɛ ko wala tahjur illa fil bayt i b'i yɛrɛ minɛ la so kɔnɔ le kɛnɛma foyi mɔgɔ b'a ye ko foyi tɛ yen a ka di a ye baro kɛ mɛ n'a dila so kɔnɔ a yɛrɛ kana ko dɔ bɛ yen i b'i yɛrɛ minɛ la so kɔnɔ parce que adamaden hɔrɔn ni mɔgɔ fɛn min ka di ni ye i ye ban o la ko dɔ kama i b'a dɔn k'o tɛ koden ni mɔgɔ bolo o ye kobale ye mɛ ban ni diɲɛna ko la fɛn min kama i y'a dɔn ko fana kotɔ ka bon bolo n'i hakili b'i la i y'a fɔ a vraiment n man ka nin kɛ parce que n'i kana sa kɛ ne ka yɛrɛ minɛ n na malgré que ko ka d'a ye nin ka d'a ye nin ka d'a ye a kɛ ne ka yɛrɛ minɛ n na et puis a tɛ fɛ ka kɛ mɔgɔw ɲɛfɛ parce que ko tɛ lebu ye o lebu ni wayiba ni o tɛ kɛlɛ ko tɛ ko ye kun de b'a la sariya ka kun de bila la an bɛ fɛ furu nin ɲɛ a bɛ taa ɲɛfɛ cogo di parce que ala k'a lɔn bɛɛ tɛ kelen ye o sinon kɔni a ma se o bɛɛ ma o ni fɛn basé ni ɲɛli kan ani sutara kan ani c'est à dire hinɛ kan o tɛ se nin bɛɛ ma o mais ni k'a ta la ye dɔw bɛ taa na taga ye fo sitamɛ sitamɛ ye n ka lɔ fɔ adamadenya ɲɛnama solution no système no a tɛ dan yɔrɔ kelen na a bɛ nana bɛɛ fila de b'a kɔnɔ ala ko ma faratna fil kitab min shay ala ma foyi to silamɛya kɔnɔ a bɛɛ de b'a kɔnɔ parce que mɔgɔ sugu bɛɛ bɛ yen donc a bɛɛ bɛ sɔrɔ ni min sɔrɔla sisan an bɛ silamɛya ka sira fila a ko la donc a fɔra ten fahiduhun a k'o ladama mɛn i b'a tigɛ i yɛrɛ natigi la so kɔnɔ malo k'i yɛlɛma ka bɔ so kɔnɔ a kelen to dɛ ma f'i ɲɛnɛ ala ko la tahjur illa fil bayt adamadenya bɛ ɲɔgɔn fɛ mɛ n'a dila so kɔnɔ a b'a dɔn ko ja ko dɔ bɛ yen an bɛ pan o tabi kɔnɔ ka caya ko wadribuhun a ko bugɔ bugɔli min fɔla an bɛna bugɔli kuma la an labɛn an kuma labɛn ka ban fo bugɔli an ye bugɔli sugu jumɛn de fɔla parce que bugɔli mile kunkolo la sariya ka bugɔli fɔ bugɔli mile kun est-ce que sariya ka m'o le ma n k'o de fɔ mot ye représentation de ye mais réalité tɛ donc k'a y'o bugɔ an ka fɔ ka mɔgɔ bugɔ ɲɛda la haramu ne kuma t'o kan donc ka bugɔ ɲɛda la o bɔ équation na o t'a la o ye zéro ye filanan ala ko k'a ye wadribuhunna darban ghayra mubarrah c'est à dire y'a bugɔ la bugɔli min t'a tigi man dimi n'i k'a tigi man dimi ala silamɛya m'o f'i ɲɛnɛ bugɔli min t'a tigi man dimi bugɔli min t'a tigi man di a t'a tigi jogi k'i ka bugɔ bugɔli sugu la kuma an ka mɛn dɔw b'a fɔ ko dɔ tun muso bugɔ ni gɛsɛ ye ani fanifin e ko sa muso ko ni m'o ko dɔ pɔn ko t'a mɛn bon i ma ala ta kɔni kɛ dɛ i k'i ta le kɛ hakɛ le fana alaba n'an b'a yafa alaba minɛ siga foyi t'a la kana siga o kɔnɔna donc a y'o bugɔ la min t'a tigi man dimi sariya k'o de fɔ a tɛ bugɔ ɲɛda la i b'a bugɔ bugɔli min t'a man dimi c'est à dire bugɔli tɛ min bɛ kɛ k'i ta juru sara o tɛ silamɛya ma k'o ye o ou bien c'est à dire i dimi dɔ de bɛ a bɛ fɛ k'a bɔ a tigi la o bugɔli tɛ o bugɔli sugu tɛ o bugɔli tɛ o bugɔli sugu tɛ mais bugɔli a bɛ silamɛ a bɛ furu sauver parce que ala ma tɔɔrɔ kɛ furu la c'est à dire k'a tigi n'a hakili yira ɲɔgɔn n'i ko ka bugɔ donc il est miiri sa ele bɛ se ka muso bugɔ i t'a blessé pewu kana blessé dɛ i t'a bugɔ ɲɛda la i t'a nɛni ele bɛ se k'o kɛ wa o tuma karamɔgɔ dɔw yɛrɛ k'a ye ko muso bugɔ ye haramu ne karamɔgɔ dɔw taara o kan mais n tɛna olu ka kuma ta n bɛ kuma fɔ ka taa karamɔgɔ babaw ka min fɔ an bɛɛ jɛnnen bɛ karamɔgɔ min ma an sɔnnen karamɔgɔ min ma donc an y'o ta sisan parce que a bɛ kɔrɔna kɔnɔ i t'a bugɔ parce que ko non parce que furu fɛ tɔɔrɔ fɛn tɛ a bɛ ɲɛ cogo min na ala b'o fɛn fɛn bɛ se ka furu wuli ka bɔ yen ala bɛ dan bila bɛɛ la c'est à dire bugɔli k'a tigi n'a hakili yira ɲɔgɔn na e min kɛra a man ɲi n dabila parce que a tigi minɛ karamɔgɔ de b'a minɛ a tigi minɛ k'a yuguyugu dɔw ko i b'a bugɔ ni gɛsɛ dɔw ko i b'a bugɔ ni yɛlɛngana ye o fɛn bɛɛ bɛ don sariya ta kɔnɔ mais i t'a bugɔ la k'a man dimi donc an bɛna na man dimi côté la o n'i ka man dimi mun de bɛ k'a kɔfɛ an bɛna na kuma bɛɛ kan o parce que fo k'a kuma pere-pere n tɛ fɛ kuma na siɲɛ fila tuguni siɲɛ kelen a banna n'i bɛ min kɛ kɔfɛ o yɛrɛ ta ye sisan mais kana tila ala kan kana la silamɛya kan donc karamɔgɔ ko ten c'est à dire i bɛ fɛ ka muso bugɔ kun kama ni kun tɔgɔ ɲɛnabɔla bugɔli kɛlɛ ma haramu ye ala ko fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila n'o sɔnna ka kuma ma o bɛ komi n'aw k'a dabila ala ko k'a kana dansago kɛ o kan dansago tɛ yen tuguni i yɛrɛ miira i na kɛ na bere ta ko wasa n tɛna kɛ tuguni a banna i lala ko a tɛna kɛ tuguni bugɔli kɛlɛ ma haramu ye tuguni n cɛkɔrɔba hali bugɔli silamɛ bugɔli min yɛrɛ o kɛlɛ ma haramu ye fa in ata'anakum fala tabghu alayhinna sabila
i m'a ye n'o sɔnna ka tugu a kɔ o bɛ komi k'a dabila ala kɔ kana dansa o kan la tuguni ala ma da o ma dɛ a y'a laban filɛ ko inna allaha kana aliyan kabira ala ka fanga kɔrɔtan ni ala ka bon n'i k'i dansago i bɛ taa ala sɔrɔ yen kuma wele mɔgɔ ka fi n'a tigi ka nin kɛ ten kana nin kɛ dɛ n ka bon n bɛ se ko la a kɔrɔ ye di i kɛcogo dɔn dɛ parce que ne bɛ yen n'i kɔnna donc an y'a faamu cogo la n'i ye kɔrɔnaya ye ala ko inna allaha kana aliyan kabira ala ka bon ala ka kɔrɔtan ni a ka bon a bɛ se ko la a bɛ se ka ko yira la i hakili tɛ min na a ka hakɛ dɔ de d'i ma mais kana abuse dɛ responsabilité b'a kɔfɛ a fana bɛ kɛra ale fana bɔli kun sariya ko le yɛlɛma c'est à dire ka se ka furu lien ka se k'a sabati k'a to yen silamɛya ka lien fana a ma fɔ c'est à dire ko karamɔgɔw ko ten ko c'est à dire muso kuma b'a a ɲɛ a bɔli ye haramu de ye parce que kuma tɛ bɔli c'est à dire dajuru sara tɛ dimi bɔ tɛ cɛ na fɔ mais san muso ta to ye dɛ non kuma to ye o ele b'i ta le kɛra i b'ala ta le kɔ i bɛ muso ta le kɛra kuma o yɔrɔ le bɛɛ le bɛ yɛrɛ ɲinina koyi ele kana i jija kana mɔgɔ ta kana to i la o le ka gɛlɛn kiyama lo mɔgɔ ta kana to i la dɛ o le ka gɛlɛn parce que a tɛna to yen parce que ne ka dɔn i ɲɛ ni muso ɲɛ kiyama lo ha ka kalan cogo min na n b'a la ni man ta t'u bolo dɛ a ka kalan cogo min na ne b'a la ni min ta yɛrɛ t'u bolo nka cɛ wala na ni ta ye si kiyama kɛnɛ kan si ta mɔgɔ a t'a to mɔgɔ bolo i t'a to i fa bolo i t'a to i ba bolo i t'a to mɔgɔ si bolo a fɔra ko cɛ fa ye bɔra den ɲɛ den bɔra ba ɲɛ gansan wa parce que i ka mɔgɔ mɔlɔ cogo n'i ka i bɛ boro le a kana kunkolo wuli a kana gbanga wuli kɔ ko y'o le i b'i yɛrɛ ɲini a kana gbanga wuli kɔ lon tɔgɔ ne ɲa ile ɲa n furucɛ dun na i kun ka nin kɛ na nana ye an ka sabali dɛ an ka sabali donc nin ye bɔgɔli cogo ye donc sisan ni le bɛ se k'o bɔgɔli tɔgɔ kɛ sisan o balimacɛ a kɛ i tɛ jurumu sɔrɔ i jija n'i bɛ se ka kɛ ten dɛ i kana tɛmɛ a kan ten dɛ n'i tɛmɛna a kan kɔni n'a muso yafalen ma n'a ma yafa kiti dɛ mais kiti fana dan to ye dɛ kuma ma bɔn kiti dan to ye an bɛna kana karamɔgɔbaw ka kuma fɔ ka sɔrɔ k'a tɔ filɛ olu ka mun de fɔ a kan ne ka kuma tɛ mazabu tɔw la مالكي وكرم باركوي قال ابن شاس من فقهاء المالكية في عقد الجواهر فإن غلب على ظنه أنها لا تترك النشوز إلا بضرب مخيف لم يجوز تعزيرها أصلا إيه أكو سدي كوني ننا لا سدي إيرا ننا دنجلا سورة كفو مسمى كم نتنا دبل فنيا بوغو كامنديمي نون ننا سدي إننا دنجلا سورة كتولا أكو تدعى يا بوغو أصلا أبول تدعى parce que ni ko ke de la shara dans côté damatemeo kune be kulaw wala kuma la kun sadi ko jumali ni desala sisan ele nafo boli men ni net na seka ni nta sa shara boli ka ke chola shara ka boli fo na seka ke parce que na ndu ka bu ou bien nga ke mena amandimi iko lon o ko ta bo no halu garabeo ala ko fab'athu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha ay hakil mawle ay ra famila ma fango mo menana o ta hakil maw hakaman ala ko mo hakil maw mɔgɔ min se ka na critique o bɛ can o bɛ se ka na kuma ko la ka ko la taga parce que alu fila dɛsɛ la ko balo fila niveau la ka ban an bɛ taa niveau gɛrɛ la tuguni bɔgɔli tɛ k'a kɔ kari dɛ an bɛ taa niveau gɛrɛ la tuguni comme ko balo fila yɛrɛ bɛ dɔn ko la an bɛ taa hakilimaw bɛɛ tɛ dɛ ko hakilimaw ka pempe ka taa fɔ bɛɛ o tɛ hakilimaw a ka famille la k'olu wele muso ka cɛw la muso ka mɔgɔw la cɛ ka mɔgɔ la o ye na sigi ka kuma mun de ye problème ye parce que ele kon tanta fo ko ni na taya muso ka mo chala na kanu la siya fo ko no ki muso ka ko warna na kon ngonu mala ni ko me so kon ke mala ni so kon ke ça lui cause velo na c'est l'ora ça veut dire c'est sérieux ame se ka furu la tanga chudi parce que so sont te fangara flamala furu tout dans nous so sengara teo alternative fo itala donc abi chen chugo post na maka Allah karan Allah kana ka makara kana chen ay to le ken maintenant tinya pepo muslima fana ala be boda be ala ko woni tafarraqa yughni Allah kullam min sa'ati na farana ala baka hinake be ala baka anema di bema parce que an chita nyoko tigiyo ala kam bla nyoko kanku na manye deta ole la manye na manye woni tafarraqa yughni ijia tala takode akana do gasila ki be se kola te ay hakilima wule obena kuma no manye solution re ti korade de sala ke la kola ay nyoko la bla herekan ala ko nyola bla here kan ni nyuma kan chen la ne de selante se tuguni nte fra dala gasila
n tɛ fɛ ka don kila gasi la n tɛ fɛ ka kojugu kɛ ala ko ye min kɛ n k'a bɛɛ kɛ n tɛ se tiɲɛ yɛrɛ la n yafa ɲɔgɔn ma a banna kɛra ko tɛ donc an n'u y'an sote ta sisan k'a suma nin ma an kana silamɛya ta k'a suma an ka sote ma o an b'an sote de ta k'a kuma silamɛya ta ma sisan i bɛ min kɛla n balima cɛ a suma silamɛya ta ma nin na sisan i y'a filɛ n'i bɛ jo kan n'i tɛ damatɛmɛ kɛla i bɛ sɔrɔ a kuma sisan ni silamɛya ko an ye muso bɔgɔ kana muso bɔgɔ n'i bɛ se k'a bɔgɔ cogo la étape fɔla sisan a filɛ nin i bolo n'o tɛ d'aw ma o an bɛ taa dan to ye o parce que silamɛya tɛ ko bɛɛ dan adamaden ka limaniya ma e ya limaniya jumɛn le n'i ka kɛ n'i ma kɛ a banna an to ala ma non silamɛya t'o fɛn silamɛya t'o fɛn ka bon ma parce que adamaden k'o fɔ an nana bato le kan ala ka kiti le bila dugukolo kɔ kan kuma kun y'o le an nakun yɛrɛ o le o donc n'o le sisan a tɛ to yɛrɛ maden dɛ ya limaniya bolo ni min k'i ja bi i bɛ nin kɛ sini i b'a fata sini i b'a tan ka feere yan non pas bɛ ban ten o tɛ o ko tɛ hakɛ bɛ minɛ hakɛ ala tɛ hakɛ to dɛ a bɛ minɛ dunuya kɔnɔ yan kɛmɛ fana ala b'a minɛ maliki ko ten ale ka fɔ a kuma la c'est à dire n'i k'a dɔn i tɛ se ka i k'a dɔn i bɛna muso bugɔ il faut k'a man dimi k'a tɛ dagaya bugɔ o y'a la kuma ye o ye ibn shas ka kuma ye ibn arafa ko ten a kitabu fi sharh al-kabir ko fa in jazama aw zanna adamuha ay adam ifadati al-hajr ضربها إن جزم الإفادة أو ظنها لا إن شك فيها أكو sadi ko ni nana dengena sɔrɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la n ka muso n yɛrɛ tigɛ muso nin ma n ka sayi so kɔnɔ a fɔra cogo min na n ka yɛrɛ tigɛ a ma ka ko bɛɛ kɛ a tɛ nafa kɛ la ni nana dengena ko o tɛ se ka nafa kɛ ko i b'a bɔgɔ an ka bɔgɔ min fɔ bɔgɔ kelen tɛ sariya ta bɔgɔ cogo la i ta tɛ ele bɔgɔ min b'i kɔnɔ o tɛ sariya ta la ko ni i b'a bɔgɔ tuma jumɛn n'i dengenela k'a fɔ ko bɔgɔ bɛna nafa kɛ a bɛ taa bɛna kɛ silamɛya ka bɔgɔ min fɔ dɛ n'o bɛna se ka nafa kɛ k'a bɔ a la ou bien i ka dengenya sɔrɔ ou bien i fɛ a bɛ se ka kɛ siga tɛ parce que chaque ne ko siga sariya la o ye 50-50 le peut être 70% i fɛ a bɛna bɔ a la ou bien 100% a bɛna bɔ a la o le jazama ye c'est à dire 100% mais zanna ye 70% 60% c'est à dire côté kelen ka girin dɔɔni hali ni 60 le 55-45 o bɛɛ ka ɲi mais 50-50 o ye siga le o de chaque ye arabukan na donc ni siga la ka fɔ est-ce que a bɛna ɲɛ a tɛna ɲɛ ko i t'a bɔ o ye siga yɛrɛ ye bɔgɔli min fɔlɔ o bɔgɔli bɛ ɲɛli kɛ dɛ parce que karamɔgɔ kumana o a ko wal awla tarkuha hali ni bɛ se ka muso bugɔ sariya yɛrɛ ka bugɔli cogo yɛrɛ la ko min ka fisa karamɔgɔ bɛɛ bɛnna o kan i y'a to yen parce que ko ibqa lil mawadda mun kosɔn ka se ka tari kanu ni fɛn to a ni ɲɔgɔn cɛ i m'a ye hanabila ko di qala al-bahuti fi kashf al-qina' ale ko wal awla tarku darbiha lil mawadda ko min ka fisa sariya ka bɔli min yɛrɛ fɔ dɛ i y'o to yen mun kosɔn kanu kama a ni ɲɔgɔn cɛ parce que a kana kanu la taa ka bɔ yen n'an taara shafi'u fɛ yen ibn hajar ko ten ibn hajar al-haythami fi tuhfat al-muhtaj a ko amma in idha alima annahu la yufid fa yuhram a ko n'i k'a lɔn ko bɔli min fɔla sariya la a tɛna muso i nafa ko a bɛ haramu ye kɛ i ka muso tɔgɔ bugɔ a bɛ haramu ye kɛ i ka bugɔ مغربي ابن هاني أكا إمام أحمد نينغا أقول الرجل له امرأة لا تصلي هل يضربها فقال الإمام أحمد نعم يضربها ضربا رفيقا غير مبرح لعلها ترجي ابن هاني كأحمد بن حنبل نينغا أقول مسوي برمين تسلو كويس كيبا بقوا أقول هون كيبا بقوا كان أبغى ندي مدا يبا على راه حكلي أنت ما أنا حكلي أمك ما على كهاي كان سيسا يبا بقوا الشولا c'est-à-dire minna ita mandimi lala abena sika ta selma o yala ka hakele ni desela la bla vraiment ne kita te sela ne ka ko beken sin desela ngai kengi baba ko beka tenyana vraiment ne sika muso me min te sel an ñoko la afia parce que mesana na dinga na ke ñoko si bo ile be parce que islam la ni ka ko tira to fla nga ko to na itena o c'est-à-dire islam ka o be vite depuis ma furu la folo il est que mon ma itam so nyima ni boro nyima an o befo ça dit nous exception les ça dit exception les am ko exception les nga tarati ça dit règle am ko exception les comme bogoli na fait na be exception islam are kono kan ko banan côté
Ah, bon, si c'est une question que c'est. Bon, silamɛya kan fɔ est-ce que silamɛya yɛrɛ ma muso tɔn le fait silamɛya yɛrɛ ka sira yɛrɛ d'i ma cɛ ma ko muso fɛn ça comment dirais-je cɛ ye muso bugɔ est-ce que cɛ dɔ par exemple bɛɛ tɛna sɔn cɛ dɔ bɛna damatɛmɛ kɛ ni damatɛmɛ kɛra a bɛ kɛ cogo di o bɛɛ ye question de c'est vrai question c'est sont des questions très importantes parce que y'an ko kɔnɔ muso bɛ cɛ muso bugɔ tɛna bugɔ sariya ka bugɔ cogo pour que sariya yɛrɛ ma haramuya siɲɛ kelen yɛrɛ n'a f'i ɲɛna sariya bɛ furu nin de kɔ ka latanga fɛn fɛn bɛ se k'a latanga sariya b'o kɔ n'a tɛ don sariya gasi la mais problème o tɛ question ye o question ye mun de ye cɛ ni yɛrɛ bɛ muso bugɔla kɛ o t'a bugɔ c'est à dire o ni sariya yɛrɛ ka jan ɲɔgɔn na o de kuma yɛrɛ yɔrɔ ye parce que a filɛ kɛ mɔgɔ fila adamaden an sote filɛ mɔgɔ min bɛ muso bugɔla ba ninnu b'an ka sote kɔnɔ c'est à dire sariya min fɔ o ya diinɛ yɛrɛ bɛ cogo di fɔlɔ kana kuma kana fɔ k'a bɛ muso bugɔla parce que diinɛ le kama kana diinɛ don a la an kana an ka ko bɛɛ ta k'a la diinɛ kan i bɛ fana ta k'a lajɛ ko diinɛ kan ye muso bugɔ a tigi yɛrɛ diinɛ bɛ cogo di an ɲɔgɔn ɲininka o la fɔlɔ il yɛrɛ diinɛ ko bɛ cogo di i ya seli ko bɛ cogo di i yala ko bɛ cogo di fɔlɔ sani bɛna kuma ko sariya k'i muso bugɔ ka muso bugɔ la i ya diinɛ ko bɛ cogo di parce que an yɛrɛ banni an diinɛ ma an yɔrɔ ma jan an diinɛ ma kɛ o de kan an bɛ muso bugɔ la ni bugɔli cogo an man ka bugɔ cogo min na o de ye kuma ye o c'est à dire c'est pas an b'a yira cogo ko diinɛ de k'an bila la dɛ non non an yɛrɛ banni diinɛ ma an yɔrɔ ma jan ka bɔ diinɛ ma o de b'an bila la kuma o yɔrɔ le f'an filɛ o cogo de la ten f'an filɛ o cogo de la an n'u yɔrɔ ma jan diinɛ ma o de b'an bila la bugɔli sugu in na sinon diinɛ t'an bila la an tɛla ni ba tɛ juru sara o ye kelen o tɛ kelen o a ma kuma ala ka d'a ma donc ah bon le fait que an na fɔ tuma le fait que sariya yɛrɛ sɔnna ma yɛrɛ pour que sariya ma haramuya siɲɛ kelen o tɛ o c'est à dire bɔli n ka fɔ bɔli b'a adamadenya kɔnɔ muso bugɔ bɛ yan mɛnna bi ko tɛ sariya nana c'est à dire a fɛn de yɛlɛma c'est à dire a objectif yɛlɛma k'a kɛcogo yɛlɛma sinon a bɛ yan mɛnna bi ma bila ye o donc ko ye mun de ye bugɔli fɔla muso min bɛ tamarulu kɛ o de ye rébellion muso min bɛ rébellion wulila kuma o le o de ye nasiza ye muso min bɛ muruti exception no muso ɲuman an ka muso ɲuman fɔ sariya kɔnɔ muso min b'a la dɔn k'ala ka kila dɔn ka tugu silamɛya kɔ a t'o kɛ wala a t'a kɛ mais exception no parce que i bɛ se ka kɛ mɔgɔ ɲɛnama ye ala b'i lajarabi ni mɔgɔ dɔ ye min peut-être t'i ɲɔgɔn ye côté fila bɛɛ cɛ ko muso mais silamɛya i b'i diya ka ala ka diinɛ tanga i fana b'a dɔn parce que hakɛ lo ko o yɔrɔ le i bɛɛ de b'i yɛrɛ kɔlɔsi mind your business i janto i ya ko la dɛ parce que ala bɛ se k'i lajarabi a bɛ se ka kɛ lajarabi sa tuma dɔ i yɛrɛ sababu le tuma dɔ mais an lajarabi le i taara ta i ka man ka ta bon ta waati la choix ma ɲɛ i ka erreur dɔ kɛ a bɛ se k'o bɛɛ ɲɛnamaya ka gbɛla ɲagami no n'i ka faamu i tɛ jigin mɔgɔ la tuma dɔw mais kuma ye min ye i bɛ silamɛya ka solution jumɛn san kuma o yɔrɔ le silamɛya solution b'a bɛɛ la o i le ka erreur kɛ o yɛrɛ erreur i le k'o kɛ mais ni ba kɔnɔ sisan i bɛ mun de silamɛya ka mun de fɔ a la sisan an bɛ muso min fɔra fasalihatu qanitatun hafizat ala ka min fɔ muso kuranɛ kɔnɔ olu tɛ nin kɛ o walahi olu tɛ nin kɛ o cɛw fana ala ka cɛw fana fɔ olu fana tɛ an bɛ bugɔli sugu fɔlɔ olu fana t'o fana kɛ donc an kana fɔ silamɛya ma mɔgɔ bila la an banni silamɛya ma an yɔrɔ ma jan silamɛya ma o de b'an bila la an yɔrɔ faamu d'a fɔ ok bon munna ok san nana bugɔli yɛrɛ pour silamɛya fɔ ko ok a furu sa siɲɛ kelen kuma bɛ ban n balimacɛ i ma faamu silamɛya ma to n ka furu la est ce que solution de fana wa parce que ni furu sara i bɛ taga min ni ma furu sa i ka taa yɔrɔ sɔrɔ don i bɛna taa mun de kɛ kuma question o la i man ka min kɛ i bɛn'o de kɛ silamɛya tɛ sɔn o ma parce que ko o yɔrɔ le souvent c'est à dire bɛɛ k'a lɔn ɲɛnamaya la c'est à dire silamɛya kɔni fɔ an ka fɔ an dagala fɔlɔ la silamɛya nana ka na nafa de sama ka se adamaden ma ni nafa bɛ yen ka ban a b'a bonya ka dɔ fara kan ka tɔɔrɔya ɲɔni ka bɔ i ma n'a dɛsɛla a bɛ dɔ bɔ tɔɔrɔya la silamɛya tɛ tɔɔrɔ waati ma a bɛ dɔ bɔ a la bɛɛ k'a lɔn n'i bɛ césarien kɛ muso la c'est à dire tɔɔrɔya b'a la o mais nafa min bɛ tɔɔrɔ kɔfɛ an b'o de filɛ est ce que silamɛya ka bugɔli sugu min fɔ sisan an ka min fɔ silamɛya ka min fɔ i y'o kɛ furu ka sabati a ka taa n'a ɲɛnama ye ɲɔgɔn fɛ o de ka fisa wa o furusa de ka fisa an bɛɛ ka yɛrɛ ɲɔgɔn la juma de ka fisa fila la tɛ silamɛya tɛ mɔgɔ encouragé la furu la juma de ka fisa fila la silamɛya b'o de kɛ komi a sera hali yɛrɛ a bɛ yɔrɔ min na an tun man ka se yen fɔlɔ mais komi a sera yen an bɛ solution d'a ma kɛ bɔra yen de a ye nin kɛ a y'a ɲɛnabɔ mais furusa silamɛya ka yɔrɔ a kɛ cogo bɛɛ ka se ka o ye étape lorna de ye étape lorna a dɛsɛla yɛrɛ solution tɛ yen ɲɔgɔn tɔɲɔ tɛ dɛ o tɛ
mais an yɛrɛ ala ka min fɔ an tɛna se ka ɲɛ o kan an ka ɲɔgɔn lafiya kɛrɛ ko tɛ ok komi min fɔla silamɛya ka nin fɔ mais kuma n'u yɛrɛ an ka nin fɔ an ka jan silamɛya la tuma dɔ an dun silamɛya an tɛ silamɛya kota la ni mɔgɔ ka bugɔli kɛ min ta kɛcogo ye don sisan i ka muso dɔ bugɔ i man ka bugɔ cogo min na i ka danna tɛ i k'a bugɔ k'a blessé mun bɛ kɛ o kɔfɛ silamɛya t'a to yen ten k'o tɛ to ten dɛ k'o tɛ silamɛya ye diinɛ dafa de ala ko ten ala ka kiti wo t'a la o an bɛ karamɔgɔ lamɛn karamɔgɔ ka mun fɔ o la parce que ko ye min ye c'est à dire ni dɔtɔrɔ dɔ ka erreur kɛ parce que a ka négligence kɛ ka mɔgɔ dɔ faga est ce que an b'o dɔtɔrɔ tɔgɔ le jogo don wa ou bien an b'a fɔ ko bon an ye dɔtɔrɔya yɛrɛ dabila pewu parce que o le b'an sɛgɛn adamaden tuma dɔ miiri la fɛn dɔ kɛra a man ɲi min y'a mara an b'o le bɔ a la wa an bɛ ko bɛɛ de bɔ yen pewu parce que kun di kun man ɲɛ kun man ɲɛ n'i ka kun tigɛ o tɛ kungo bannen kuma o le o donc miiri de min man ɲi an b'o le bɔ a la an b'o solution ɲini mais an kana fɔ n ka min ko yɛrɛ bɛɛ ta ka bɔ ka dɔtɔrɔya yɛrɛ bɛɛ bɔ parce que dɔtɔrɔ kelen ka mɔgɔ faga il avait négligence non o tɛ ko t'o yɔrɔ ye o parce que o le b'an sɛgɛn tuma dɔ miiri la an bɛ ko généraliser ka ko stéréotyper ka extrapoler o le b'an sɛgɛn bɛ miiri ka tilen ka ko bila a cadre kɔnɔ n'o kɛra an bɛ lafiya o mais o le fana ma nɔgɔ tuma dɔ parce que ala ko ten wa kadhalika ja'alnakum ummatan wasatan c'est à dire an ka kɛ manton de juste milieu an bɛ cɛma de c'est à dire an tɛ taa ɲɛfɛ gauche ta droite tɛ extrême fila si man ɲi sariya tɛ extrême kɔ dɛ extrême fila si man ɲi i jija fila bɛɛ la dɔ ma san dɔ a bɛɛ man ɲi cɛma yɔrɔ an b'o le kɔ o le ma nɔgɔ gɛlɛya yɛrɛ yɔrɔ de ka cɛma yɔrɔ nin tɔ le juste milieu o le ma nɔgɔ ala k'an k'o mɔgɔw la donc ibn hazm ko ten fil muhalla ako فصح أنه إذا اعتدى عليها بغير حق فالقصاص عليه قال مره قال بكانو أكو سادي كوني ني أسادي أننا دينغنا كافو تشيكا دما تمك مسوكا نما كني هكاي قام مسو أمام نكا مسو تانيو بوالا شارع ليني نكا دانساو كأنغا بوليم فما كوتولا أو بيكا بويرة sadi al nama keni hakay ama mene kam so tanyo bwala ni muso kay bwala fal qisas alayhi tajru sarabi kala ni man fode nek ma kelente kal mo bak ma lay fole قال أحمد الدريدير المالكي في الشرح الكبير من أحمد كما جلش مالكي كتير ولا يجوز الضرب المبرح ولو علم أنها لا تترك النشوز إلا به فإن وقع فلها التطليق عليه والقصاص إما أقول إننا لون كافو إتسكا مسوت سكا بكم نتسكا دبلا خير بيام كير كورتا إما كبالا كوما كبايكا حكما ني مسو نانو كي إننا لو إتسكا بولا فيا بو كمانديمي قاتل دراكو يا بو كوم نيكا كدو ما فلدا حكي كولو parce que hakɛ bɛɛ dan de bɛ yen i hakɛ dɔ de muso la a m'a d'i ma mais ne fana man ka don hakɛ la dɛ k'i hakɛ ɲini to ka taa i fɛn tana ta min tɛ hakɛ ye o ma fɔ dɛ silamɛya ma nɔgɔ dɛ ala ko inna sanulqi alayka qawlan thaqila an bɛna kuma girinma de jigin kan a ma nɔgɔ a ka girin ala tila ko shayyaba salasa ko shayyabatni hudun wa akhawatuha ko hudu n'a balimamuso n ka fɔ o kan kunsigi bɛɛ ala ko fastaqim kama umirta wa man taba ma'aka wala tatghaw innahu bima ta'maluna basir ko tilen n ka ɲini fɛ cogo min na ko wala tatghaw kana dansago kɛ dansago tɛ silamɛya la ala ko innahu bima ta'maluna a bɛ fɛn min kɛra ala ɲɛ b'a bɛɛ la o kɔrɔ de y a pas échappatoire tɛ yen i bɛ min kɛra ala ɲɛ b'a bɛɛ la a faamuya ko ala k'a d'a ma ala k'a d'a ma a ko ten ko fa in waqa'a falaha tatliq alayhi wal qisas ni k'o kɛ ni muso taara plaigner parce que ni muso taara hakɛ ɲini bon hakɛ ɲini yɔrɔ kɔni tɛ yen sa an bɛna o kuma na kɔfɛ o c'est à dire an bɛ choix di muso ma a furu bɛ sa ka bɔ i kun an bɛ tila k'a ta sara fana silamɛ ale ni ko tɛ fana tɛ mɔgɔ ta hakɛ dogolen yan o ala ta le bɛ fɔlɔ yan ko tɛ ne ko tɛ gauche ko tɛ féminisme ko tɛ min yan dɛ ka non muso diya ko tɛ ɲini an tɛ nin ko tɛ an bɛ ala ta le fɔlɔ yan ala ta le y'a dan ye o fala tatliq alayhi wal qisas an b'a furu sa ka bɔ kun ka tila k'a ta juru sara la n'i ka dansago kɛ
donc quoi muso mangan bar no kan la ma ibara tani ka keke no kala ko te o tuguni o. Ok, ni nana muso bugɔ sisan ni ka bugɔ ka tɛmɛ hakɛ kan hali n'a kojugu kɛ a tɛmɛ hakɛ kan nin y'o kuma ye min ni ka muso bugɔ ni hakɛ tɛ don i ma bugɔ i kɔni i ma bugɔ i ka bugɔ silamɛya ka bugɔli la ok parce que dɔn na i ka bugɔ ka ko dɔ kɛ a man ɲi mais i ka dansago kɛ bugɔli la n'a ka furu sa furu bɛ sa ka bɔ i kun a bɛ tila ka taa juru sara la o ye hakɛ ala hakɛ tɛ ta ka to a tɛ to yen hali ni furu sara hakɛ bɛ bɔ i la mais ni ka bugɔ silamɛya ka bugɔli in yɛrɛ la i ma bugɔ ka man dimi ok mais i ma bugɔ hakɛ kɔsɔn hakɛ tɛ yen i wulila dɔrɔn ka bagan ma dɔrɔn ka papa i bɛ se ka ko dɔ kɛ hali silamɛya ka bugɔli in yɛrɛ la karamɔgɔ ko ten قال الدسوقي من المالكية أقول إن ثبت تعديه عليها يزجره الحاكم ثم يضربه حيث لم ترد التطليق منه بل أرادت زجره وإبقاءه معه كون إننا دانساوك مسؤولا يرى نورم يرى سري شراكة من يرفو بغولي يرفو ليك كم ماك حكا كان كي تيجي الإسلام نيامو بي من كي بغبغ بس زجرو شرالا بغبغ فهمت بسيكي بغبغ علي بو فلسيسنا علي بو ويستيم مون بسيكي بغبغ ko thumma yadribuhu iga bogoli mkala nyogo fana buila ni musoko ante fika furusa ka bokum no maka min hake bala ayam ne ka jam iga min boala ma nyogo buila na kadi fina bena lo ima islamai donc moi flé sisa ni muso ncheka nyogo bugo sisa sadi muso ka chebugo muso na le ko non akan bo ka dansa kenga boli nga famu ke ka dansa oga so ma ken hakay c'est-à-dire ka ken ma ka dansa kenga ka dansa kenga chako nono nga min kala c'est normal dansa wote masima ok mo be ko kiti la 600 قال الدسوقي عليه لا كوتي وإن ضربها فادعت العداء وادعى الأدب فإنها تصدق وإنئذ يعذر الحاكم على ذلك العداء أكوني أن ليك مصبغو إلا كو مسوك بيكا دانساوك بولا إلا كو كونك ما دانساوك يا جودولي كو مسوك مال بيتا بس إيكا لبغو أبي ديغا لا كالو مي دانساوك إلا تولون ما ويرولي إلا كا بغول لغا أما كيلاو ألا كالو مي دانساوك بس ألا فارلا كالو مي ميكالا كو مسوك مال بيتا نو كلا سدي كيتي تيالا اسلام كيتي تيالا أبيلي بابا إبي مين نايبا دابلا بس كو إيكا دانساوك كلامه كان يقفون ولا مبكي وكذي طولا نأكل فلان قال عبد السلام السحنون مالكي يقول يسأل الجيران فإن ثبت أنه يؤذيه أدب وحبس أقول كم ني أفلان أنا بين نفكوني أكلت أكل كم أمي منيجي بكرة تشانلو أمي تسينيو لينينغا وكتيلا نعى سينيو لينينغا ni sigo ka fo chana chen me dansa ke musonga wati be no sabatila ko kitikala bi mne ki baba avec la ki mne ki la détention na doni ki akili si sana akili ka si be se la sokono nte féminisme lande ala talbe folen ni fi ku côté ça man ayaw law amen na fi ku côté là o jurisprudence ok وأشار بدر الدين العيني من الأحناف حنفي ألكتي أقول يسكنها كم من حقها أن يسكنها بجوار قوم صالحين ليشهدوا لها okay. فيجزره القاضي إن اعتدى على زوجته ما هكاي أكو كلامه دكوا ألكو نونو ني أفلان نلوك ما فونيكو أكو أكان مين كذا دانساوك نيكو نامake kwa mswa hakele ibe mswa yorom nade kam muska mai kam mswa haket tanga alla hakela tanga iba bo akero la katabla yorla momi monyuma chema buko mukoso monyuma to kana sharia law parce que le yorom na mom no mako tala te fo ikala bibe tabla yorla minye monyuma oye sadu ni olube na sharia na fola be dansa ko te dansa okala na sabat la ki be dansa okala la kitikala bin ki baba mai ni كاد دانسوك مسوكا يا منك ملا قال محمد بن جمال الخرشي المالكي في شرح الخليل أقول إن ثبت بالبينة عند القاضي أن الزوج يضرر زوجته وهي في عصمته ولو كان الضرر مرة واحدة فالمشهور أنه يثبت للزوجة الخيار
فإن شاءت أقامت على هذه الحالة وإن شاءت طلقت نفسها تطليقة واحدة بائنة لخبر لا ضر ولا ضرار ومن الضرر ضربها ضربا مؤلما. إماي محمد بن خرشي كوتي بن جمال الخرشي أكو كنا سبتي لا ندل بيك كيف مسوب بولا سادي كتير كلام كيف مسوب بولا إبا تورو ليك أبوكا تورو كسر بيفي قال نيكا تورو شين يكو كلام بلي شين كلام بيك تورو أكو كمين لون نكرامو في لوكا مس سادي مالكي تكبروكا كمين لون نلو في أولي سادي كو حكى مسوبرو سادي كأفنج إسكا بتويا فورلا أو أبيكا فورلا ala ko hakɛ di muso ma ale ka kuma la a bɛ to la wa a taara an bɛ choix di muso ma i bɛ to nin na wa bɛ bɔ a la ou bien n'a ka muso ja fana a bɛ to lahala tɔgɔ kan ou bien n'a ka ja parce que a fɛn saba de fɔ soit an bɛ fɛn choix fɔlɔ ye mun ye an bɛ fɛn choix di muso ma i bɛ to la i bɛ bɔ a la o ye kelen n'a ka muso fana ja bon a bɛ sigi o ye fila sabanan wa in sha'at talaqat nafsaha bi tatliqa wahida n'a ka ja muso b'a yɛrɛ furusa ka bɔ cɛ kun furusa ko kelen na a banna b'a yina parce que sabanan ko t'o la o parce que a ko munna ko ala tila ko la darra wala dirara kana mɔgɔ tɔɔrɔ mɔgɔ kan de tɔɔrɔ tɔɔrɔya tɛ yen silamɛya kɔnɔ a ko wa mina darar ko tɔɔrɔya dɔ ye min ye darbuha darban mu'liman i y'a bugɔ k'a mandimi k'o ye tɔɔrɔya dɔ le muso kan donc a bɛ bɔ o tɔɔrɔya nin kɔrɔ o choix bɛ d'a ma silamɛya la i ma kuma faamu ah bon donc sisan balima cɛ n'i k'a faamu sisan karamɔgɔ ka kuma filɛ nin bɔgɔli min fɔla o le nin n'i bɛ se ka nin kɛ k'a tugu a étape bɛɛ kɔ k'a lɔn a dagala i ye mais n'i tɛ se i yɛrɛ minɛ dɛ i yɛrɛ ɲini ne tɛna fɔ ko haramu no parce que n'i ko haramu ne sariya ka kuma dɔ fɔ mais i m'a fɔ n t'a fɔ haramu no an m'a fɔ ka sariya k'a fɔ cogo min na i y'o lɔn i bɛ min kɛ n'i bɛ se k'a kɛ o cogo la parce que n'i ko haramu no kɔrɔ i k'a sugu bɛɛ le haramuya non parce que a bɛ kun y'o le o ɲɔgɔn tajuru sara tɛ dimi bɔ tɛ ka furu sauver ka denmisɛnninw sauver lamɔ ka denmisɛnninw sauver to dɔ b'a fɔ mais mun est-ce que furu yɛrɛ tɛ sutura la cɛ ni muso kan ka ɲɔgɔn sutura est-ce que mun na détail fitinin bɛɛ bɛ bɔ non ko t'o yɔrɔ ye o parce que silamɛya bɛ sango de fɔ silamɛya bɛ c'est à dire solution di fɛn bɛɛ la ka bɛɛ la mɔgɔw tɛ kelen dɔw bɛ n'i y'a ko k'a la a b'a minɛ dɔw fa t'a minɛ yɛrɛ n ta bɛ bɔ n ta bɛ di yan kolo hali furumuso a b'a fɔ non ko n ta ko n bɛ hakɛ kɔ o mɔgɔ bɛ yen sariya b'o tigi labila wa a tɛ labila o sariya t'o tigi labila kuma o yɔrɔ le sisan an fana k'a lɔn ah bon on m'a fait ah bon vraiment une fois ni bay c'est bon on fait ni bay fiction ni c'est vrai on met du ko cogo na fiction la malo fiction ni bay ah mais solution na ni bon ni cɛra muso bɔgɔ sisan do et puis bon a ka dansa o ka kan bon a tigi bɛ sariya kiti min fɔla o yɔrɔ tɛ yen an bɛ mun kɛ sisan jɔnni ka muso tɔɲɔ la sisan m'a fɔ nin balimamuso ala m'i tɔɲɔ silamɛya m'i tɔɲɔ i yɛrɛ le k'i yɛrɛ tɔɲɔ ani sigida le k'i yɛrɛ tɔɲɔ munna i yɛrɛ k'i yɛrɛ tɔɲɔ parce que il est ka effort jumɛn le kɛ mun kosɔn ala ka kiti ka bon adamaden bɛɛ kan i y'a effort jumɛn o la n'i m'o kɛ i y'a yɛrɛ tɔn yɔrɔ fila la sigida fana kan k'o le kɛ sisan donc sigida le k'i tɔɲɔ adamadenw le k'i tɔɲɔ i ya sote le k'i tɔɲɔ ala m'i tɔɲɔ silamɛya m'i tɔɲɔ silamɛya k'a bɛɛ fɔ mais est ce que n'u b'o appliquer la sisan kuma o yɔrɔ le o donc an yɛrɛ le k'an yɛrɛ tɔɲɔ donc yɔrɔ de la sisan n bɛna kuma la différence tuma dɔw an ye kuma silama jamana an ma kuma fɔ ka ca ka kuma an ka di kuma la an ka kuma a kuma ka di tuma dɔw an bɛ ko dɔ fɔ ka kuma ka kan mais tuma dɔw yɛrɛ nɛgɛ fana man ɲi ne bɛ différence kɛ fɛn fila ni ɲɔgɔn cɛ silama jamana ani silamaw ka jamana kelen tɛ dɛ silama jamana ani silamaw ka jamana o tɛ kelen ye n bɛ exemple ta n ka jamana kan min ye Mali ye n ka jamana ye n bɛ se ka kuma o kan Mali est 95% de musulmans. Ouais, ou statistique d'ama. Donc, c'est vrai, 5% islamien. Donc, entre neuf, comme minka chami kiti ko ligan. Si on a d'une heure de islamata, islam yoro belao. Mais ne me fait un fort, minka chala, amu fort. Mali islamo ka jamanali. Mais est-ce que islama jamanali? Faut une autre question là. Parce que un blanc l'État est une fiction légale. Ça dit État, qu'il faut que État jamana ke fictionné. Avec hakil lelao. A te réalité là, État théo. Peut-être que je suis un mais état dans la réalité. Avant qu'on le connaisse, état avant qu'on le connaisse. Ne me faut que l'on, jamana joli mais à dans qu'on ne article à que fla.
to kelen pour ka jamana joli tɔgɔ yɛlɛmana fana tɔgɔ kɔrɔ ntala mini ni tɔgɔ le jamana ye tɔgɔ do ou bien ni tɔgɔ bɛ yen jamana min tigɛla ka fila a kɛra cogo di est ce que jamana tɔgɔ tun bɛ ten de ka kɔrɔ wa histoire ye jumɛn le donc état ye fiction légale le a ka fisa adamadenya ma adamadenya tɛ taga kɔ n tɛ kuma na mais n bɛ fɛ y'an lɔ ni fiction légale le an de bɛ état créer an de b'a bila cogo min ka ja donc ni jamana ka bila tɔgɔ kɔrɔ c'est à dire jamana bɛ créer ni mun ye o de ye jamana constitution ye constitution de jamana yɛrɛ a wolo sɛbɛri jamana bɛ o de jamana wolo jamana tɛ constitution min na o de jamana wolo sɛbɛri bɛnkan de o sariya an bɛnna nin de kan jamana ye nin de ni jamana ka bila i ka constitution ko l'état ko ce pays est un pays légal k'i da bɔ silamɛya kuma la an kana ɲɔgɔn nɛgɛ ko silamɛ jamana de b'o ye n t'a fɔ silamɛw ka jamana tɛ dɛ mais silamɛ jamana tɛ an bɛ se ka kuma ja c'est vrai ka kuma ja ɲɔgɔn bolo ka ɲɔgɔn fɛn kɛ tuma dɔw on espère an y'o fɔ mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ fana tuma dɔw parce que ni légal fɔla silamɛ kuma tɛ fɔ o yɔrɔ la tuguni diinɛ kuma tɛ fɔ o yɔrɔ la tuguni an bɛɛ ko lɔn mais an kana ɲɔgɔn nɛgɛ tuma dɔw to i k'a bila ko pays légal état comment dirais-je pays laïque i k'o fɔ o kɔrɔ le silamɛ diinɛ c'est à dire jamana tɛ tagabolo diinɛ tagabolo tɛ yan silamɛ ye diinɛ dɔ le o ni kuma tɛ fɔ silamɛ dɔrɔn pe de c'est à dire diinɛ tagabolo yɛrɛ le kuma tɛ fɔ yan an tɛ yan ko ta ka bɛn diinɛ ma yan n'o fɔla fɛn min na ka ban an ka cɛ an yɛrɛ n'a ye k'a fɔ ko silamɛ jamana le o ye tuguni dɛ silamɛw ka jamana le cani mais jamana tɛ a loi a silamɛ appliqué a yɛrɛ ye o mɔgɔ de b'a appliqué jamana kan o donc silamɛw ka jamana ni silamɛ jamana tɛ kelen ye o de kama professeur Tarik n bɛ dugawu k'a ye waati bɛɛ c'est à dire a b'a fɔ ko les pays majoritairement musulmans a t'a ko pays musulman a ko pays majoritairement musulmans c'est à dire silamɛw ka jamana silamɛw ka ca jamana min kɔnɔ ani silamɛya an bɛ min fɔra nin ye ala ko nin na fɔlɔ ni silamɛya tun bɛ yen e nana n'o de bɛ cogo min na an bɛ kɛ ten an kana yɛrɛ nɛgɛ tuma dɔw jɔn de ka muso tɔɲɔ sisan wallahi sigida lo ani jamanaw adamadenw an ne ka muso tɔɲɔ ala ma mɔgɔ si tɔɲɔ mais comme an k'olu fɔ an n'u ya o mission de du o le silamɛya ɲɛ o kana ala ka kiti ka n'o boli dugukolo kɔ kan n'i yɛrɛ m'o lɔn i tɛ ko faamu tuma dɔw o le kama mission fana an bɛ fɔ ala bato nin dɛ o le y'o ye o kana ala kiti seli sun jaga muso hakɛ cɛ ka hakɛ denmisɛn bɛɛ ka hakɛ silamɛya y'o le kana ala kiti o le inni jaa'ilu fil ardi khalifa ako alladhina in makkannahum fil ardi aqamu as-salah n'an ka mɔgɔ n'an ka fanga d'u ma dugukolo kan o bɛ seli jɔ wa atawu zaka o bɛ jaga di wa amaru bil ma'ruf wa nahaw anil munkar sari o bɛ mɔgɔ ɲuman ko ɲuman ye ka mɔgɔ ɲuman ko ɲuman ye ka mɔgɔ gɛn ka bɔ kojugu ma ko walillahi aqibatul umur ko bɛɛ bɛ taa laban ala de fɛ n'i ma ko cogo la i bɛ taa laban ala fɛ faamuya ko ala k'a d'a ma donc jɔn de ka silamɛya tɔɲɔ jɔn de ka muso tɔɲɔ muso k'a yɛrɛ tɔɲɔ parce que muso k'o yɛrɛ tɔɲɔ n'o ka c'est à dire u ka hakɛ lɔnbaliya ye a n'o ka diinɛ lɔnbaliya ye o ka muso dɔw k'a to yen o oppressé la ko dɔw kɛra o la min man ka k'o la parce que o fɛ diinɛ de ka sɔrɔ diinɛ tɛ o yɛrɛ y'a kunfinya o yɛrɛ y'a diinɛ lɔnbaliya o de k'o tɔɲɔ min fana k'o tɔɲɔ sote in fana jɛnna n'o fana ye sote fana k'o tɔɲɔ sigida fana k'o tɔɲɔ donc n b'o de fɔ waati bɛɛ n balimamusow ɲɛna a y'a diinɛ ɲini k'a lɔn i ka discipline kɛ duɲɔ kɔnɔ i ye psychologue le i ka min kalan sa an tɛ kuma o yɔrɔ la parce que billahi mɔgɔ tɛ se ka hakɛ d'i ma dugukolo kan ka tɛmɛ ala ta kan i diya ala tan dɔn n'i ya féminisme ya kɔrɔ wele basi t'a la mi kɔ i ye féministe ye o féminisme k'ala ka hakɛ di muso ma ka wuli k'o ɲini k'o lɔn mi kɔ o féminisme an bɛɛ y'o ye silamɛ yɛrɛ bɛɛ o féministe ye nka k'i yɛrɛ nɛgɛ ka mɔgɔ dɔw ya souffrance ta mɔgɔ dɔw ka histoire i ta féminisme histoire lɔn a bɔra yɔrɔ min na a daminɛna yɔrɔ min na i t'a lɔn a kɛra cogo min na muso ka tɔɲɔli jumɛn le ye c'est à dire société occidentale la i t'o lɔn i ta histoire lɔn i ta a figure lɔn i t'o vision lɔn ka tugu a kɔ dɔrɔn ka mot ka di dɔrɔn pe c'est un peu attractif i b'a la yɛrɛ la ko non ko je suis féministe to dɛ ni silamɛya féministe le an ye taga o la parce que mun y'olu fɔ o mun ye représentation de o ça représente quoi o le question ye il y a féminisme, ça représente quoi? Il va falloir clarifier. Dans un tour. Comme ça, il y a un dîner nyanyini. Akana son, ça dit, olé, ala hakel, afana takela ko tchao contrôle la. Parce que féminisme domine foka, ou be tchao doya ka chere gwele re. Al lesbienne ala kan kisama, be dunya konon. Ngo kumbala. Fa un coup long ka coup loni, ko be de. Si ça rien à moi silamɛya yɛrɛ kan sa
ala tila ka waati la sala est-ce que muso bɔ kun ye phénomène ne est-ce que ko le kun i ka ala tila ka sɔba ala tila ka minnu lamɔ c'est-à-dire o société yɛrɛ filɛ kɛ Aïcha ninnu ni muso ba ni olu filɛ olu ya société filɛ i ka bɔgɔli joli mɛ o yɔrɔ la ye bɔgɔli joli kuma o yɔrɔ le o an yɛrɛ ta ka suma olu ma na an t'olu ɲɔgɔn ça que problème an de la an kana problème ta ka da silamɛya kun ka da la kun ala ka muso tɔɲɔ silamɛya ka muso tɔɲɔ non o tɛ sama seki tɔɲɔ ala ko inna allah la yazlimu misqala dharra ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ hatta miskala zarati c'est-à-dire atome au niveau ala tɛ mɔgɔ tɔɲɔ la donc an fana an bɛ duɲa le kɔnɔ ko caman bɛ duɲa kɔnɔ ala k'an dɛmɛ mais n'a fɔra ni bɔl fɔra silamɛya kɔnɔ dɔrɔn dɔ yɛrɛ nin bɛɛ bɛ tiɲɛ an balimamuso dɔw non bɛ ten an kumana sisan bɔgɔli in fɔla i n'a jɛya o lɔn kelen cɛw fana jɛya lɔn mais mun de ka kɛra n'u yɛrɛ bɛ i bɛ t'o la parce que adamaden kana to la k'i yɛrɛ mako sa ko dɔ la ala ko wala tarkanu ila alladhina zalamu fatamassakumun nar c'est-à-dire tɔɲɔlikɛla kɛ kana ɲabɔ fɛ yɛrɛ la tamiru c'est-à-dire i dusu yɛrɛ ye c'est-à-dire jɛngɛ ka bɔ tiɲɛnikɛla ni tɔɲɔlikɛlaw fɛ yɛrɛ ala ko k'u to ko sinɔ ko tasuma bɛ taa fatamassakumun nar an kana to ko la ka taa n yɛrɛ mako sa ko dɔ kɛla a man ɲi cani il y'a jini k'a can lɔn ka sɔrɔ ka wuli ka lɔ ni bɔgɔli fɔra dɔrɔn dɔw bɛɛ c'est-à-dire dɔw yɛrɛ fɛ ka muruti ala yɛrɛ dɔw yɛrɛ fɛ silamɛya yɛrɛ le violence bɛɛ ye an bɛna kuma kɛ an bɛ duɲa le kɔnɔ an tɛ planète guerre la o planète kelen na an bɛ min kan fɔlɔ donc il est fɛn b'i le kɔnɔ i den b'i silamɛya bɔgɔli ni bɔgɔli i ka dɔ ye sauté la mun de k'a bila i kɔnɔ mun de kama ile fɛ bɔgɔli le nin ye mun na min sɛbɛn ne k'o fɔ ala ta fɔla nin ala tila ta fɔla silamɛya sauté ta fɔla mais mun de kan don i kɔnɔ parce que n tɛ jigila fana tuma dɔw c'est vrai mais i kana to ya c'est-à-dire victime i fana i ta i kana to i yɛrɛ to victime la a ɲini ye ko lɔn a fɔlɔ ye jumɛn le filimu c'est-à-dire média le k'an bombarder k'a yira an kunna bɔgɔli fɔra silamɛya la olu ka représenter an kunna cogo min na an fana b'a yira ten n ko le fɔ o mun ye représentation de réalité tɛ donc il y a un problème dɔw yɔrɔ de c'est-à-dire film ka mun de don an kunna média ka mun de don an kunna bɔgɔli yɛrɛ côté la furu kɔnɔ an k'o le ta k'o le kɛ silamɛya ye k'o kɛ silamɛya réalité ye k'a sɔrɔ o tɛ silamɛya tɛ juger dɔrɔn pe ne bɛ silamɛya fɛn fɛn juger n'i bɛ fɛ k'a kɛ juste ye ka kɛ i kana kɛ tɔlikɛla ye i bɛ fɛn juger a référence n'a texte le ma mais k'a fɔ dɔrɔn c'est-à-dire mɔgɔ bɛ min kɛla k'o ta ka fɛn juger n'a ye i bɛ firi dɛ i b'i yɛrɛ tɔɲɔ o b'a la cɔsitan silamɛya jogo an bɛ kuma o ye tiɲɛ ye mais o tɛ silamɛya tɛ juger ni silamɛw jogo ye silamɛw jogo de bɛ juger ni silamɛya ye o ye fɛn fɔlɔ ye filimu ni médiaw an ka fɛn représenter cogo min na parce que média bɛ jouer an kan cogo min na an tɛ média la hawla wala quwwata illa billah ko 80 puissance de a ka jugu n'o yɛrɛ tuma dɔ livre dɔ bɛ yen a yɔrɔ kan cɛ ko quwwat a bɛ kuma ko docteur Ahmed Daadouche ko quwwatu sura c'est-à-dire le pouvoir de l'image c'est-à-dire image bɛ jouer ka cogo min na i t'a lɔn f'i ye neuroscience dɔɔni kalan k'i ala yakili ye baara kɛ cogo min na pouvoir image bɛ jouer kan cogo min na ni silamɛw kana fɛn dɔw filɛ ɲɛ ko gansan ni ala le k'i dan k'i kunkolo lɔn bi lɔnni taala ɲɛfɛ an ka fɛn dɔw lɔn adamaden kunkolo kɔnɔ an ka fɛn dɔw la adamaden na image bɛ jouer adamaden ka cogo min na ala le k'a lɔn ala ko kana filɛ kana fɔ k'i bɛ se ko la i tɛ se ko la a bɛ tiɲɛni dɔ la i ko i tɛ bɔ a la kalama cɛya t'o yɔrɔ la ye o fɛn fɔlɔ o ye parce que a b'an caman kɔnɔ n'i bɛ film fɛn o fɛn la i bɛ romance ni fɛn min ye i fɛ réalité lo film no mise en scène ne n'i bɛ fɛ ka réalité lo kɛ star min b'a présenter la kɛ o ya vie réelle filɛ ban to ya vie yɛrɛ filɛ o ya vie bɛ cogo di i b'a dɔn ko ja o bɛ min kɛ o bɛ nɛgɛla de o ya vie réalité bɛ cogo di olu yɛrɛ vie normale ta y'a filɛ star mise en scène to yen show business tɛ o mise en scène to yen i ka réalité filɛ o ye min yɛrɛ la n'olu yɛrɛ bɛ ten donc an kana to mɔgɔ y'an mara sa o y'a fɔlɔ ye donc sisan féminisme ni fɛn fɛn bɛ kumana musow ka mouvement kan n t'a fɔ n t'a contre n t'a fɔ a bɛɛ kojugu ye ɲuman caman de b'a la hakɛ muso tɔɲɔn ne muso dɔrɔn tɛ jɔn de tɔɲɔn diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ bi jɔn de tɔɲɔn tɛ ni bana la ta kɔnɔ i tɔɲɔn nin yɔrɔ dɔ la o jɔn de tɔɲɔn tɛ bi tɔɲɔli bɛ o an bɛ se ka sɛbɛn ka dɔ de bɔ a la dɔrɔn mais ni ka femme c'est-à-dire muso kabako lɛ c'est-à-dire femme occidentale ka tɔɲɔli min ye histoire kɔnɔ kabako lo n ko silamɛya de nana muso bɔ juru la o ka tɔɲɔli min ye donc o bɔra wa histoire karamba de y'a lɔn
On nana sadi sɛgɛn bɔra sɛgɛn na on nana donc olu o ma justice in dɛ o ka égalité de ɲini parce que cɛ tun bɛ niveau min na ko f'an kɛ cɛw ɲɔgɔn si ye o de kɛra idéal o fɛ égalité k'a sɔrɔ o tɛ parce que o kun murula o tɔɲɔna mais y'a fɔ ɲɛnɛ réalité a bɛ ni choqué a ma mɛn a tɛ san 100 fila Londres kelen kɔnɔ Londres yan n ko mɔgɔ tun bɛ muso ni i juru kun i bɛ muso minɛ ka juru dɔ a kana ka siyɛn dɔ kana ka taa n'a ye sugu la ka taa feere k'i y'a juru sara o kɛra Londres kɔnɔ a photo bɛ hali sini o bɛɛ ka dɔn faɲa tɛ dɛ a bɛ yen kelen hali ka muso yɛrɛ ni muso furula k'a jamu yɛlɛma kɛ cɛ jamu ye silamɛya ko tɛ o mɔgɔ bɛɛ dɛn o jɔnya kelen de la c'est à dire n'i kun ka muso furu a bɛ k'i ta le i sago b'a la fɛn min k'i ta i b'o kala muso kun ye propriété de sali comme o waati tɔgɔ la silamɛya ma muso kɛ propriété jamais an b'a fɔ n balimaw ɲɛna muso furula muso i jamu i fa ka hakɛ lo furu t'i jamu bu i kan hali kuma na an b'a daminɛ c'est vrai madame tantan dɔ yɛrɛ bɛ muso dɔ yɛrɛ bɛ kɛrɛ k'a kɔsɔn ko f'i y'ale madame x madame muso i bɛ ba i jamu na wa c'est vrai ne y'o wele ka d'an ye an ko cogo la o ye kuma gɛrɛ ye sa parce que an b'a daminɛ o la an b'a fɔ sisan ko f'a ye changer yɛrɛ i cɛ ta t'i jamu i fa hakɛ la i jamu jamu tɛ bu i la contrat de b'i ni cɛ cɛ silamɛya ka bila ɲɔgɔn cɛ o de bɛ yen i jamu bɛ tu i la fo k'i ti sa parce que n y'olu fɔ silamɛya i nana sira min fɛ silamɛya tɛ turon k'a la f'a ye bɔ yɔrɔ dɔ la fo ka k'o tɛntɛn i jamu tɛ yɛlɛma dɛ tɛ b'a fɔ n balimaw ɲɛna k'a fɔ ɲɔgɔn madame tantan c'est pas islamique n bɛ t'o fɔ mɔgɔw ye tuma dɔ la o fɔ yɔrɔ ma n ko non c'est pas islamique n'i ye Dumbuya le i fa jamu ye Dumbuya le i ye madame an wele madame Dumbuya parce que ni madame min bonya tɔgɔ le an ye Dumbuya la kan ni fa cɛ tɔgɔ ye peut-être Kante an t'a fɔ ko madame Kante non i ye madame Dumbuya le an y'o fɔ ni Kante de ka di ye peut-être fɛ parce que kanu kama ka kow ɲaga ok problème t'a la mais an kana ɲɔgɔn fili parce que n'an natɔ la sini an fɔ non k'an ye jamu yɛrɛ yɛlɛma pewu kana kɛ Kante bon n tɛ kuma la Kante la kama seulement exemple de a b'a kɛ to voilà donc an yɔrɔ faamu muso fana man ka kɛlɛ k'o ko kama k'o kɛ ɲagaɲaga ko ye parce que an bɛ to daminɛ ko bɛ daminɛ dɔɔni-dɔɔni a bɛ ɲagami dɔɔni fo bɛna kɛ ko kelen i yɛrɛ t'a dɔn ko dɔ bɛ yen i b'a daminɛ turu la i t'a dɔn a bɛ taa kɛ fɛn dɔ ye ko dɔ la hali an fɛ corruption b'an fɛ bi n ko a kun dɔw ye bɛɛ farafin ko farafin ka ɲi i bɛ taa baarakɛyɔrɔ la mɔgɔ dɔ b'i service fɛn société fɛn public la baarakɛyɔrɔ b'a la comment dirais-je fɛn na administration publique dɔ la a tigi ka ko bɛ diya i bɛ 100 000 bɔ ka d'a ma i nisɔndiya ni kɔsɔn o nana kan ka wajibi tugun n'i m'a dira a t'a fɔ ko n ta kɛ tuguni parce que ɲɛli dɔ b'i lase nin de ma o de ye problème silamɛya bɛ nin bɛɛ le ye o de silamɛya ka ko dɔ labila depuis a dayɔrɔ parce que i b'a daminɛ a silamɛya ka adamaden lɔn fami kɔrɔ daminɛ fitini an b'a dilan ɲɛli buru ma i b'a fɔ chef prend ça voilà a bɛ baara kɛla n ye les militaires policiers n'aw bɛ baara kɛla vraiment prend 500 la n'i kɛ ka ji san an ka daminɛ o la sisan a na kɛ loi ye sisan o b'an imposer an kan yɛrɛ de an yɛrɛ dɔn tɛ an jɔn k'a daminɛ donc ko y'o de donc k'a fɔ ko madame ninnu ne fɛ c'est pas islamique muso wulila i fa tɔgɔ i fa jamu i ye wolo madame o temps ni madame x de ye o madame x de b'i ye i furula o t'o yɛlɛma i fana ye fierté ta n'o ye o de y'i bɔ yɔrɔ i bɛ fɛ ka i ban yɛrɛ la cogo di ni kanu a ye kanu kɛ o kanu tɛ tɔgɔ ye o c'est pas show business fɛn ko tɛ ko la société du spectacle français la kilifuru so spectacle tɛ o bɛɛ y'i wele madame tantan puis après i ya so kɔnɔ i ya so bɛ cogo di i ni cɛ bɛ cogo di mun de ye plus important ye i ka di kanu bɛ yen bonya bɛ yen fɛn bɛɛ olu tɛ important ye wa mais show business an bɛ société du spectacle la show business o de k'an sɛgɛn an ɲinɛna fɛnw yɔrɔ kɔ k'an t'an yɛrɛ la c'est à dire apparence ni fɛnw ka kɛnɛ de k'an sɛgɛn bi ala ka ɲuman bɔ la donc k'a yira ko c'est à dire poso bɛ jouer mɔgɔ kan cogo min na o ka fɛn représentant kunna cogo min na kɛnɛ de k'an sɛgɛn i jija i ye féminisme i y'a lɔn i y'a fɛn lɔn o dɔrɔn tɛ photo bɛ jouer an ka cogo min na ne fitini ma k'an to classe la an kiri b'a la j'avais un classe 13 darajis la c'est à dire o nana fɛn dɔ kalan na UNICEF mɔgɔw nana cahier dɔ kalan na depuis fitini ye san 17 presque san 17 o nana d'a ma n k'a fɔ n ka yira n tericɛ dɔ la n ko cɛ n ko nin ye mun ye photo dɔw tun b'a kan photo tɔgɔ la n'i k'a ye o ka photo 3 4 de bila la o bɛ kuma na denmisɛnw na éducation de kan tout le monde, c'est-à-dire UNICEF pour tous, au fin sous, éducation pour tous, au fin sous. On a à imaginer bla. Imagine Kelena, au kachoro bla, il est bien propre, à mouchi liné, fanima bla, chemise bla, il est bien cravaté, à kakaï. Kaka, ana famille signé, ou barola, net donc, a problème té. Au kakelera, ou est nyamine, bonchi baro bala, ça d'abord d'un samana bereba boro. Au corps de l'é. Un a tourné là. Un coup flâne hakiri. Au canan, un mourou. Comment? Roba ninga barima muso yo be girna feuilleton ko o hina be donat mado o hina be donna i ka feuilleton ni ka kele film i ka songolo dole be tan beke kana dire ma parce que karati fem ba kono ite america lo barima cho fana me green ballon ko fana kele ni rek ma ke ni rek ni ballon ngadi ko sebe si ça me ballon me ko van mali don pas match de flé o ko afrique re do no re bala be mo no re dabla donc mo le fola
mo la bida sin mesa da fle ko na fo ko akran che ko te ballon fle wa fle tuguni ne ballon je men ta fle nta fle fo lo bisa ke mesa fle sini voilà me kuma ka toto donc ko yoroli imagine me jouer nga chom na kabakolo o ko le ken kan en polo man besini en dessin ni ça dit en deux membres en fin soumni o la fon famba télévision kan ni tanote hey télévision bi demena est-ce que y a do la mo la wati demna yere o les questions principales abe bebro ate bebro ale kuma fusa kum de beka joni yere ka iki reflet beka ke ma ke alatna mo nyamo ikuma mo ke ma de mo gere kungula de ita est-ce que la télévision bi demena donc la mo na wa faddal ake mais abo tiana iboro ati demena la baralle ka be téléphone font beto ben tena kuma détail la dunya ko nyanga mina donc silamaro fana jogo o fana ka bol fana nyagame ngolo la silamaro min kala bi an sote ke jogo an ga bol ke femi ko silamaro ko muso bo silamaro kan min funyane o tawere o fana ka bol fana ke muso mo jolo mais la jini be ko la ni ko mai ila ja ka chanlo iya famya muso yo lon o yi wuli ka ga hakeni ala ka hakem doma ma fango mo ka min doma de ala ka min doma o ya fo ne hakay ala ka ndi fo o yo ke amoko anyere bu fana nyin la fana sarawo la fana bole ko bogol te bio bogol makabi billahi film an negalas don li kan film fle slama ka sra kelim pele bla fu fena adama din yere sadi i far hakela din na cho dunya kono ole furuye meni ka fle bi anga media fama be a filmu na fen be abe sadi relation be furu ko fe obole machenya ka chenya nyakoro toujours ni relation na furu la obe na problème ni donc problème abeti mais mimbe kerema obole chenya nyakoro obole yirela ole nyoti ile rebe jarabiala فهمني كنت يكون باطنه في كل ظاهره في رحمه وباطنه من قبل العذاب تادي سان في باكو ما تشكاي كان دو كونو ala kan baram so na bana chambira jarabi dola dola o kan fe ba kono réalité lo sadi nyadi mini kono dimite o kana nya chenya koro tadi furu la be jashida bi anama dia kono ka fo no mo ko te furu la parce que ngol fal comme de féminisme yera sadi lesbienne muso ka kel muso o fe a be problème kala le ton de la muso ka histoire kono on na ke bon choira tout ça an kan am ko de la nyoy o be non o non bala o mo ba non non bala ko man no de tanga to nana fen fe furu sare ka fen gela sadi min te furu toro sara le no janye o ba imagi chenya koro o ba sen nyai koro o ba kelera fi jarabe ala chen gadi abet bi negala le ni dollar el tele ba lo fen ba kono parce que jungle ko is angle ko is the jungle sadi jungle le sari loati aka nyota krema loati hina te sentiment na ka nyota chom na bi nyoblati fen be kala ama longueur blanc c'est dire statistique mondiale là c'est dire relation be ka furu ko fe a 25% de violence o le ba kono c'est dire a furu nan be a kelme la bani violence de salon c'est 2000 statistique là en France 2019 kono c'est dire check c'est dire muso kemeni binan 145 femmes o le check ala sabui bol tere ka bo dunya kono ka nimna la 145 femmes chele kala sabui islamalo ya islamalo ko fawa stamale ka blalawa violence mbe angolon statistique mondiale kari afle violence mbe bien puis beul la violence contre les femmes nyako bansania a be stama ka la ba nature lalo stama ka réguler li ka bla ka damblala manal nuna fo sanna ul noya ko ere boy na bola o kara nyeke mo furu stama to le ko wa furu kono boltei be kari nyoye comment dirais-je kanu be ole be ke ole stama re to le nyinawa ngol fongo new exception ngate violence ma vaslama kono furu kono de bolin te violence chaque fois parce que nga fo na fo le kana mo boka da toro o violence wewa i kana mo nen violence boyewa violence male vaslama ka furu kono violence male ba kono yiranna 145 femmes Espagne ka chanui jamanan beta do yentena yere recherche muso jolle furu chobo ko sababu sansa slama o teslama kuma rete foi jolle sadi comment dire o kanu nyogo fruite o kanu nyogo ko makusa ka do bugo do atese ka foka ban o chamba biu même o be finir la flimuna a chenyuma il a fi nyaba fi jarabala e ja fini furu ya bi furu bala ka san furu mbaj ma wi negala de wi negala mo ngal to mo kan nege donc
olu kama silamɛw yɛrɛ fana jogo olu fana ka sadi ala fana ka santala ka kiti kan olu fana kan ne kan sɛgɛ olu ka bɔl fana ɲagami dɔw kunna cani n'o k'a fɔ kama kalama kɛla lege olu yɛrɛ fana b'a kɛla cani Occident tɛ ne ka référence ye mais cani o min fɔla réalité lo fo an ne sigi an ka diinɛ ma an kana sɔn mɔgɔ min bɛ se sababu k'olu denw musow sadi n t'a fɔ bɛɛ min b'a kɛla société min bɛ i muso nin bɔ a la ka muso fa sadi muso joli bɛ san san parce que a kamalen ka nin k'a la a furucɛ ka nin k'a la a muso dɔ b'a joli b'a sunkuru faga a ka ca nana so olu bɛ taa leçon d'an ma parce que n'o kɛra yɛrɛ maloya la n'u yɛrɛ ma olu bɛ taa leçon d'an ma n'o alu bɛ muso traiter cogo a man ɲi ko n'i ka kurusi fara nin i b'i ta kalan tɔrɔ sanni i ka taa mɔgɔ wɛrɛ ka kurusi kalan kɛ i b'i ta kalan fɔlɔ kɛ donc an fana min fana ya business fana wo ye an fɛ so min fana bɛ fɛn sɔrɔ olu fana wuli ko mankan ta ka dan kunna cani o bɛ min fɔla n t'a fɔ ko can tɛ dɛ n'o bɛ min fɔla k'a fɔ mais olu b'a ɲinina kunna kuma yɔrɔ de o mun ye finalité a kɔfɛ question yɔrɔ de sinon n tɛ kuma méthode kan a méthode n'a finalité faut que le questionne o est ce que a bɛ ka muso ni cɛ bɛɛ lajɛ kelen sariya mun fɔ sariya ko a tilen de parce que olu bɛ égalité min kɔ sariya mun fɔ tuma dɔ an bɛ justice de kɔ égalité kuma tɛ an k'o fɔ sariya bɛ justice de fɔ ni sariya ko égalité c'est que égalité de justice de wa tɔgɔ la an k'o kuma fɔ an ka kuma la faamuya kuma la k'a d'a ma o de kama c'est-à-dire arabu ko la yablughu al-a'da'u min al-jahil ma yablughu al-jahil min nafsihi c'est-à-dire mɔgɔ min tɛ kolɔnbali i bɛ tiɲɛni dun i yɛrɛ kun hali jugu t'a dun kun parce que an silamɛya lɔnbaliya o de kɛ ne ka tiɲɛ dɔn an kun bi faamuya kuma la k'a d'a ma donc an ye mun fɔ sisan bon banamuso fɔ vraiment ne kɔni sɛgɛn nin tɔɔrɔ nin a bɛ ten bɔrɔ na silamɛya kuma tɛ a bɛ ten n bɛ se ka taa n kitiɲɛ fɛn de kiti la loi la banamuso n t'a fɔ i kana taa dɛ mais miiri fɔlɔ i bɛ taa yɔrɔ min na ala kuma tɛ yen i kana taa o ta hakɛ dɔ minɛ k'a d'i ma min t'i ta ye o fana ye kungo ye kelen parce que n'i taara yɔrɔ la a bɛ taa laban fɛn i yɛrɛ ma min fana miiri parce que ala kuma t'o yɔrɔ la e b'a la k'o de fɔ la n t'a fɔ i to ala ten n'i bɛ se ka ni solution tɛ yen i b'i yɛrɛ ɲini mais k'a fɔ i bɛ taa ɲini fanga cogo dɔ la fanga min ala kuma tɛ yen ala tila ka kuma tɛ yen c'est à dire i bɛ taa daminɛ ko dɔ la a bɛ taa laban ko gɛrɛ la i bolo n'i bɛ ko kɛ an ka miiri fɔlɔ n t'a fɔ taa kana fɔ kana taga o y'i yɛrɛ kungo ye nka a ka ma nɔgɔ dɛ ala ka faamuya d'an ma donc an kana yɛrɛ malasa n bɛ n ya kuma laban fɔ muso ladilikan laban fɔ muso ɲɛna n balimaw bɛɛ ni silamɛw ani muso an ka sira ala ɲɛ o le ye ala ladilikan bɛɛ dan ye o kuma t'o kɔfɛ i ye sira ala ɲɛ ala k'olu fɔ walaqad wasayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah ala yɛrɛ ka saralikan don adamaden bolo an ye sira ala ɲɛ an ka sira ala ɲɛ i tɛ se ka dura sɔrɔ dunuya kɔnɔ ka tɛmɛ silamɛya ta kan wallahi ala ka min d'i ma i tɛ se ka dura sɔrɔ k'i yɛrɛ nɛgɛ ni cɛw t'a d'i ma ko ala bɛna d'i ma i b'o le ɲini cɛ jumɛn de bɛ se ka ala ta d'i ma o ɲini bani cɛ fana muso jumɛn bɛ se ka ala ta d'i ma o ɲini a dan de b'o ye o an kana yɛrɛ nɛgɛ c'est-à-dire o ka kɛ cogo bɛɛ ka cɛni ɲɛnabɔ parce que silamɛya laban sɔn cɛni ma parce que silamɛya tɛ kuma na cɛ ni muso bɛ ɲɔgɔn fɛ kanu sira kan a kiti t'a la o silamɛya ma kiti yɛrɛ fɔ a la yɛrɛ parce que hali bɛ hors la pewu n t'a fɔ a tɛ silamɛya n ka kuma t'o yɔrɔ ye maa bɛ fɛn min na kiti t'a la silamɛya kɔnɔ an man ka kɛ point 1 point 3 a ye na solution b'a la a ye na furu n'o kɛra silamɛ bɛ sɔrɔ ka da don a kuma la mais n'an ma furu an kɔnɔ fɔ a ye furu ala ka bɛɛ kanda ala ka an bɛɛ jurumu yafa ka kanda ni tubi nɔgɔya an bɛɛ ma mais silamɛya tɛ kuma la parce que kuma tɛ yen kiti t'a la silamɛya kɔnɔ i kana kɛ a banna kiti gɛrɛ t'a kɔfɛ tuguni hakɛ jumɛn a kɔnɔ hakɛ kuma t'a kɔnɔ parce que hakɛ yɛrɛ ta ye a tɛ hakɛ yɛrɛ la depuis a daminɛ fo ye kuma ala ka dan ma donc o de kama donc fɛn fɛn n'a bɛ tɔɔrɔ ani kanu furu kɛ o k'a tiɲɛ ɲɛ kɔrɔ fɛn fɛn n'a bɛ o fɛn ko ka barika bɔ a bɛɛ la hali n bɛ muso dɔ n ka fɔ kuma na o la n ka kuma la c'est à dire fɛn na i muso min bɛ da den lamɔna ka ko kɛ ka den ɲuman a bɛ k'o sɔrɔ o b'o de cogo ko sans profession n'o ka f'u ɲɛ ko y'a bara fɔ ko je suis PDG de mon foyer i ye PDG le ye o i ye PDG le ye président directrice générale i y'o le ye i bɛ lɔ ni lu ko bɛɛ ye financier o comment dirais-je stock o mun de donna yan mun de bɔra yan fɛn bɛɛ PDG entreprise la PDG jumɛn le i ye PDG le y'a foyer kɔnɔ ala kosɔn n'i ko kɛ fana baraji ka bon n'a bɛɛ ye fana kuma ala k'a dan ma donc n b'a fɔ n balimacɛw fana an ka sira la ɲɛ an ka sira la ɲɛ an kana hakɛ ta ala ma min d'an ma o la ala ko fɔ dɛ ko fala ta'al fa in ata'nakum fala tatghaw alayhinna sabila inna Allah kana aliyan kabira fala tabghu alayhinna sabila n'o tugula ko ka sɔn kana dansaw kɛ ala ka bon a bɛ ka kɔrɔ tan ni ala bɛ se ko la dɛ
anga sabali me do ka ala ka benkan kanu nyeli ala ka do islam so be kono ani adama ne be so be kono ka ala ka furu ala ka barka do furu la ka barka do furu kono la na de na fembe kanu ni fe ala ka nyagashi ka do islam sigi dawla min fo peut-être ça veut dire que sinibeke sele ma fo mbani ma nyene ini furu so cha bisa ko chama temena nyana ma man no ni be nyana ma lon ka taga ibe tige nyana ma la kile ibe sranya fla ibe islam fa na bunyalo parce que islam fa ka taga d'islam ko man foti janya here li bala anga profiter selibe nanani nyaga watulu ala ka musaka no be kan bam na ko no ya anga profiter ka ko ngel ko c'est new beginning ça dit ka début kura ke c'est un nouveau commencement anga furu kono ka ya fa ni nyogo fe islam ka mi fa sai ka anga furu structuré ka mon ta fa la ko fe normal ma no ma me se ka ke un changement bi kan changement islam ça dit c'est di jani a nyaga ta profiter ka changement do nga so kono ananga sigi dawla anga furu kono anga furu ye ke chogola anga dun la mo chogola anga kanu ça dit anga sai ka changement do kono le ka sambema على من وعلم بما ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا هب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب وسبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين